Oui. Te. Baswete. Toro sula. Baswete la. Baswete la. Baswete. Wa folbi. Te. Ngoro Move fene. Poli kan ada apa mau? Bara ere. Gimana bos kita? Ni muni bulu datang. Amnya kene bulu. Mami fora tiene do. Masu mami fora tiene do. Masu kom. Aba shugala ne te dune bille ne te dune. Eni konso. Absa ne ke tuyo ko mo fun ni halala dugono. Absa ne mo fu chuudi. Dudu ki sa ba ko saka mone. Ne ba kan yere to abolo ko boye ko furu e boye ko damedu. Mais il masu mona wuri o be en fait. Asu mona wuri o be en fait. Nyuma mona wuri o be en fait. Ha? Ni wakati min kada betay. Ngoro taran. Ala ka usara. Ne tata ro. Tono tesa. Ala ka man wallahi. Ibaro anu yugo kumina mayre de ibaro yinjara nere tukumina ani numbe ame clean kulenge ni feuna epika to mayre koroka maga balam senunke ora de kamani ni wati bekeni no afra muso yena ko ke muso che muso yi ikana ke so muso yi ne mi furu kama de ne furu kama de ya famwa e takati den chukudi ka ke yingali yi ogoro ha ega nali fora bi kebe na bi o yipanga ta bi ko safika economy ule ne ule kwa na afine tsakata na ne te segata na untaradu non fera de kan e kunwa boy balma uchela apa ne faka sa va yeso wallahi bile shonu ti tegala nia ne be ko rele mo bodo ha che ibita bo bone so mo golai me kata ita ke la be suguro e goro ne te jeni no ire mo ne gradi mo ne la ben torodi itara kata abngere wona ke itara do me ke bi sugoduni kati den kre juldu ha aka nange mo suguro esa ka ko glan ko feti do dro kange mo juwi ne le kuma sa mo ba ne kune ka du Tara Hade tuta ne bi dele ala kama ya fane ene na ya fa ma ke so le be ya fa ma fo tegi la ni mesi na je ile be tugo la je ha na fa ge furu na sama me ala kama ma be bonyere la mina be wara ka bona sisa mi deli ala na kira kama ya fane ma deli yara de blaro ni de sukune ga sega ya fa amma anjure tala an le film mais ayem fam na ni fam dro ni bi la fiadi ayem fam anyame mo ko tisaka ta wodi ta ko di mo ko wala ebe no chuko chuko ne ba re mi ne lu ka nyere me muso be ka ya chekere fe ni ta wakati ke na mina nkora wole na la sona ma mina se e ga la di e na na bi ale fene bora mina kuma fe na la sona o ale a bena kan ne aka furuke ni mi ga chibe wata o tesa edella ya fama che di mere wala dellido ya fa ya me ya fara ibe ake to ngi illa jere sono fuite ya ni an fuite I ko to tra ka ko ngam be nyara salenza ne ma ko mola abe fam kamu to biyebi itala je bin ka ni do ba grama chale zame zame era o zame ka ni do
Nyam. Iya fama ya me. Ai. Na preferena. Iya fatigi eri kan ya fa. Iya, me yang era sono na kila ka fonina ni doya. Ina ni mi sai ta kuna me nyai o farkila kwa. Ini kan na fra so kan ateta. Wana gira ke chembal mafe. Cheba gira kan chembal mafe me musum sumage chembal mafe de ti ba rasa. Ini chi iya. Ini chi inshallah. Injara yang puju. Segi yo son tigala ni sora. Mena no bona. Akan sa. Ini kita ini soal ini na ere. Akan chebe ini ndola be. Na ola be ma gane ne fa no ko ma ola be. Biar agak biar me. Beda basigi kan. Basitala. Ne le na ko sine ka. Lupa lo era dan ini ka film kali ke. Awam tu ni. Nyam. Mena. Basitala. Anto on karam. Wan sokoma somo. Tarase. Bashite. Amela tan. Ba. Si. Dim siguro takna. Ini siguro. Ini siguro. Kon bashite. Baswete. Tarase. Ibadun. Tarasala. Baswete la. Si. Karamo bashimate. Allah kana ke bashi. Amina rabi. Komi iraba kalama. Allah barkala. An kun yoro soro. Alhamdulillah. Soro soro la. Chenera la nyanga nyabi kana ifi. Wala sa yisi ga do kenye chugumina. Ani ngalla dili kanja furu nyere mesika batu chugumina. Mesika nga furu yere to na bo chugumina. Ani mesika jugo munu yere tanga furu konnana. Wala sa nga furu besika ka kuna wolo furu. Alhamdulillah. Bella jelenga la nyini musuka la nyini ga furu yoro nyuma soro. Nche. Nala furu yoro nyuma ngo yaye ibe do ki yere. Nche. Kon misika do unki ala ki ni che kambe. Amina rabbi. Ala ka furu tutu. Ya rabbi. Ala ka dembar ka mako che. Amina. Ala kana ike lamu ki ni che ni asomo fara. Ala ki ke misili ku kala. Amina rabbi. Ya rabbi. Allah ka do. Kuma kelen kon finyina. Ni tari chelala. Ibi masaw mine chugumina. Iche masaw mineti. Ibi sumo bela jele mine chugumina. Iche sumo fane mineti. Ke dugukolo iche ka to mai sanfe. Nala sonama. Inshallah. Komi mo me sena bla doni ngana nyani nga dagaske el shaka. Me kumesra nyani ka kulika ta sudon. Oh jaranya. Allah ka sina ni. Allah sonama. Bana benga ke tawke. Amina. Karamo. Ibente ka busa. Rablan bela. Awo, oita. Allah ka chama blan. Allah kana ta rolan kula. Allah ki ni che kamba sa. Allah ka do amina. Amina. Ka hera fo. Amina. Yo fa di FIFA. Abana.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah. Ni mɔgɔ de tun bɛ la ko n ka baara kɛ yɔrɔ la n ye ɲininkali kɛ ko jɛgɛ bɛ baara kɛ yan awɔ ne bɛ baara kɛ yan ne ka baara kɛ yɔrɔ de kɔrɔ baasi la kɔni baasi foyi tɛ yen alhamdulillah an bɛ se ka ɲɔgɔn yan baara sira don wa Masu ne kɔni fɔra k'e ka baara kɛ yɔrɔ de ye yan kɔni baara sira de don ayiwa an ka bɛn a la dɛ dɔnbaga tɛ yan nɔ dɛ maloya ninnu tɛ yan dɛ i bɛ ne ka ko cogoya dɔn ne ye cɛ furulen ye o t'a la furulen baden de bɛ ne yan sisan i ka baara cogoya fɔ n ɲɛna fɛ komi ne tɛ ɲɛba dɔn a la heure kelen 20 000 heure kelen 400 de sisan ne b'a kɛ 20 n mago yɛrɛ de b'i la une heure 20 mais mi deli kana fɛn muso ɲɛna dɛ o tɛ ne ni mɔgɔ cɛ o tɛ ne ni mɔgɔ cɛ se bɛ fɛ an ka pa ta ne ka a bɛɛ ka kɛ yɛrɛ ka fan fɛ dɔrɔn d'accord an ka taa ou bien i bɛ avance di yan ayi non an ka taa Iteria ibi yere la moro abo yere kina fo jama do yere kolo buru jali da ne ga ife weche amu ma anta da kene ga onye mo ni tawlo isi o me isi di plan sa ai pa pa jona ye la kliya me chayar ka bare man o men Sako ni obi déranger quoi. C'est ça. Mais yann qui échange fena ba me fera di me gale quoi. Ni kon tante ne bolo de. Ne ka client me ta kan tori. Ni ere marché wakati de ni black ere ko ba ya. Ko ere ga ko wana ne ku ma wa mu kwa. Pour que ngase ga la fiya soro nga ere ko nana. Ou ya daba kun tori. Ya sugu be mo ba. Na fi ne che furule ne tsaka me ere kele nga ko. Jeffrey. Abi ni no wa kene mala ni tira di ba do. E kan do adon. Como? Aduila do. Mi yere be la ne ka to do ko go. Ayi ne aduila do ne rugi ga aduila ne fegi leti ni. Abana ne ga yerde do.
Ele tena nyani ko la ba. Ne ko ma do koni e fe bengane benga bara bera sharia de do iko ko erkili ha Oh il a ben de la que ne ko ni. Abditomu Allahu akbar. Ala dusukun kana ba ala niun sabati ba ani niun lami ba noro la ala taala li hina masai biga hina buli jonga jom kadi e kata gi munta kanda ube ala taala li bulu se foi tene ani farukuro sutura ni sanga ndron kono dusukun kana li bada badala ala taala di no ba bay hine ani makari ala taala miyo ke aramadiya lunai o hina ni benela se werete ni akani fini ndo ka para ko sutra ni ay ko tala akila ne bitasu Kata so wa? O ma bera ni ngalo. Ne ga wala glan ko loga an bena wa mu wannan wa mu wannan me wannan farakatu Muna yeni ke? foi la O iga warta ge. ay Ni me pega muy grande la ca. Wow. Emaroni fini yele sutura. Ni koroba ira ne da. Kuna fa foi te ni gan jendi ena. Ne be nyere fere. Kasiga nyere balu. Wangwa kajoko watau kutolebu emaroni mena yereka sutura ini belaba ne sanju liga me yere fere Che ne ma che bo chela ne ko wari ne ko to ne ko jeja ala ma yini fe igali mania do ne golola chenye ni mingi Action. Foni tanga fene no bejeni. Fa foite nunu na ne bolo bile. Jene ya warri duna ni meshi nunu na. Ani ni fini nunu. Ne ba be bombulo kan yeshi alama. Jonte ke fuye da.
Mun yɛrɛ bɛɛ sina ka wuli ka taa k'u ka lipton sigilen to ten. Aha. Masu. Sama. Kan min bɛ yen? E ni fama sa? A kɛra fama yɛrɛ. A kɛra. O ma bi ta ye malimaturaya yan? N bɛ la. Ayi foyi tɛ na. I cɛ dun? A bɔra. Ani kɔrɔmuso. U bɛɛ bɔra an dumuni yɛrɛ kɛ sisan dɔrɔn olu wulila. Mun bɛ la? Masu kuma fɛ sa mun de kɛra? Asu. Asu jɛ buna hadamaden bɛ se ka yɛlɛma. An bɛɛ ka laɲini t'o de ya? Asu jɛ Ala ka cidenw bɔyɔrɔ ka ja dɛ. Bɔyɔrɔ ka ca yɛrɛ yɛrɛ de. An bɛ duwawu de kɛ yarabi Ala k'an n'u ɲumanw bɛn. Asu kunun ne ni kiliyan dɔ de ye ɲɔgɔn ye. Asu depuis ni kiliyan in bɔra ne fɛ yen. Asu diɲɛ ko bɛɛ nege bɔra ne la. Asu ne taara so k'an ka fini lankolon n ka mèche chapeau Asu jɛlɛya kɛ wari donna diɲɛ fɛn o fɛn na k'a bɛ ne Masun bolo. Asu ne y'a bɛɛ jeni. Ala ni ce. Asu yala Ala bɛna yafa ne ma wa? Masu diɲɛlatigɛ kɔnɔna na ni Ala sera k'i waaju k'i bɔ i ka sira jugu kan sani saya buguri ka k'i kulo kɔnɔ wallahi Ala bɛ yafi ma. Ani Ala cɛ yafa o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen. Nka i yɛrɛ ninkun ni dusukun na ni e sera ka yafa i yɛrɛbakun ma k'a dɔn k'a fɔ i ye min kɛ ko man ɲi k'i y'a dabila wallahi Ala bɛ yafi ma. Asu ne se ka yafa n yɛrɛ ma ka sɔrɔ ne ma yafa deli aw fɛ dɛ. Jɔn? Ma n'i kɔrɔmuso sɔrɔ yan. Asu i n'i kɔrɔmuso. Asu ne tun bɛ fɛ k'an sen da aw ka nin furu in kan. Kuma tɛ kuma la ne ma min fɔ aw cɛ ye. Asu ne de ko e cɛ ma k'i kɔrɔmuso y'i fara a yɛrɛ kan k'aw bɛ suya tɔn na k'aw bɛ fɛ k'a dun. Asu ne de k'i cɛ ma k'aw bɛ ka baara jugu k'a la. Asu fo ni yafara ne ma dɛ. Masu ayi Masu wuli. Masu e ye ne teri de ka su ko fo ka dugu jɛ. Wa fo ka taa diɲɛ wuli e mana fɛn o fɛn kɛ ne na ne tɛ se k'i minɛ a ma. Ko teriya jɛlen ka kusa hali ni balimaya ye. E donna ne jigi kɔrɔ fɛn caman na. I ye ne sutara ko caman na. Min ye ne kɔrɔmuso ni ne ka côté ye ani ne cɛ ka côté ye wallahi anw yafari ma. An bɛ duwawu de kɛ yarabi Ala ka Ala fana yafi ma ten. Ne tɛ se k'e ko minɛ n kɔnɔ. Ne kan ka Ala fo k'a barikada bi. N yɛrɛ bɛna tila sisan n bɛ jɔ ko 2 seli Ala ye. Ka Ala fo k'a wale ɲuman dɔn. A sera k'e dusukun na wasa cogo min na. E ka se ka i tun bɛ nin ko minnu na ka nin ko ninnu to yen. N b'a fɔ ko parce que Ala fɔli in da la man di n ye. Mais ne sera ko olu to yen. K'a dɔn k'a fɔ ko Ala de ye e da. K'e bɛ Ala de ka mara kɔnɔ. Ko wa i bɛ taa laban ale Ala kelen de bolo sini lahara jɔ don. Ka segin ale Ala ma. K'i sutura tantɔ. Wallahi Ala. Ne tɛ se ka foyi f'i ma baasi kɔ. Ne ka baasi fosi tɛ se ka f'i ma. Wa ne bɛ se ka yafa dɔrɔn de k'i ma. Asu. N'i deli walawala. N'a ma ɲɛ i segira Ala ma ka ban. I walawala. Mɔgɔninfinw ta ye Ala nan fila de. Asu bɛ kuma dɔ fɔ. Ko muso n'i mɛnna muso gariya la k'i k'a lajɛ. Hali n'i ma furu nka n'i ye mɔgɔ sɔrɔ i bɛ to ka seli min tɔgɔya la. Asu ni ne y'o cɛ sɔrɔ bi Asu. Masu furu bɛ Ala de bolo. A ɲuman ɲuman caman bɛ ale de bolo. Wa e Masu ma tɛmɛ i furu kuma kan. N'i bɛ seli a ŋaniya siri. N'i tilara seli la Ala wele n'i ka furuko ye.
ne dalen b'a la a bɛna cɛ don i garisɛgɛ la cɛ min bɛ se k'i ɲinɛ nin kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen kɔ k'i ta k'i k'a furumuso ye ka tila k'i lawasa parce que ne ye kojugu caman kɛ a bila ala ka minɛn kɔnɔ ne ye cɛ furulenw kanu ne ye cɛ furubaliw kanu diɲɛ fili don parce que ne ma ɲɛgun cɛ la e ma ye misiri welela ka bɛn a ma nin b'a jira k'a fɔ i bɛ k'a yirali min kɛ ko karisa ko n falenna i bɛ k'a kɛ hɔrɔnya sira kan ala ko tiɲɛ misiri bɛ ne filɛ ni a ye o cogoya kelen na ne b'a ɲini fɛ ala ko tɛ k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ mɔsɔn k'i b'i yɛrɛ misi ka n'o kɛ jɔnni ni ala cɛ ɲana ka ban ni wayidu masa cɛ ɲana ka ban adamaden ta yɛlɛ na fila de y'a mɛn ka dumuni k'i kun ayi kɔɲɔ tɛ na dɛ nka i b'i jija ni cɛ ni kɔrɔmuso nana i bɛ yafa deli u fɛ ko ne nana k'u ka yafa ma y'a mɛn n'ala sɔnna ma n b'i ka ci lase wa n dalen b'a la fɛnɛ k'u fɛnɛ tɛna basi ma don a ko la n'an ka t'i bila sira kan Tana, glana bena. Nanga dong. Okay. Nadangan. Usuna shishin tini torokon. Ay. Uwe kasi salon. Akan. Nangi sendi ke doni. Nangi sendi ke doni. Kage koya. Tanake. Ala be jom wajure. Masu fore ko yambi. Mas. Masu. Korbasi tala kon. Bashi fosi de tala wallahi ala. Aha. Tone bado ala masu waju. Kana fokoi. Ni ya fiana. Masu me kokoro fanfela. Masu ya bedabla. Masu ni burumusi de nana bi. Sokono ya. Allahu akbar. Masu ko kale mana ko ke ka wari soro. Ka fen wo fen san. Kale ya bela jele. Tado abela.
inna lillahi wa inna ilaihi fo k'a ɲɛfa ji la a bɛ ka kuma fɔ ne ɲɛna ala ye masa ye dɛ a bɛ ka ɲininkali kɛ ko est ce que ko ala bɛna yafa ale ma k'ale ni cɛ dɔ de bɛnna cɛ nana ale fɛ yen ko client mais k'o cɛ de tilara ka ale kɛ tan tɔ allahu akbar wahidun kahar ala ye masa ye dɛ wallahi ala ne nisɔndiyara bi sa masu sama ka bɔ ni dingɛba in kɔnɔ san joli joli a bɛ baara kelen min na wallahi a man dɔgɔ ala ye fo ka tila ka na k'ale bɛ fɛ ka yafa di nin kɔrɔ ni e fɛ nka ne kɔni ne yafara ma bari kodɔn bɛɛ n'i ka faamuya de don a wagati a tun m'a faamu de mais m'a ye sisan a nɔgɔyara ala ma a yɛrɛ y'a faamu sisan ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a tun bɛ fili kɔnɔ mais wagati n'a nugu k'an b'a jalaki ala bɛ jɔ waju dɛ i ka telefɔni y'a daminɛ ne y'a fɔ ni su kɔrɔbalen don kana mɔgɔw wele quoi y'a ye a bɛ kɛ cogo di i b'a sɔrɔ a tigi mago b'i la kɛ ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ la adamaden fɛnɛ wele wagati de bɛ mɔgɔ la n fana b'a su la mana se yɛrɛ dɔ la a bɛ mɔgɔ gêner de a ma nɔgɔn a ɲɛfɔli ma nɔgɔn a ma nɔgɔn dɛ non tiɲɛ yɛrɛ la o ɲɛna o ɲɛna i b'a fɔ a ɲɛna n ka fan na ko yafara ma ala ni ala kira kama yarabi mɔgɔ si t'i laban dɔn o diyara n ye laban dogolen ni dɔn o diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de y'a ye mɔgɔ si i t'a ka appel ta mɔgɔ t'a dɔn min don dɛ telefɔni yɛrɛ faga i b'a dɔn o bɛ musotigi wele heure dɔ la an ka cɛ degun tɛ foyi i b'a ta sira dɔrɔn i ɲɛnama fan si tɛ yen a ma nɔgɔn tɔnɔ kɔrɔ e kun mago tɛ ne na awɔ na n ka tɛmɛ e sina ale bɔ sigɛrɛti min na ten a bɛ kɛ cogo di walayi sigarɛti ko in tɛ laban o a tɛ laban Uma. Asu. Salam alaikum. Ba feti la. Ini sinogo sa. Ala. Bara cara de basoro. Toro feti. Nse. Wala kero do. Awo ye wala. Anche do. Koda ma bore. Ne duma go gelen bala de. Mago bala yere de. Na la gege na awo. Ne ra ga ala. Tono. Ita ga to. Ikoram so do. Ale mana fulo ko yi. Ba le tara ko nyoko ina ke.
yɔrɔ ni min taara kɛ awɔ somɔgɔw kɔni baasi foyi tɛ yen baasi foyi t'u la baasi foyi t'u la o don k'e fɔra ne kɔ yan awɔ kɛ o don an nana k'aw bɔra an nana so de sɔrɔ yan awɔ baasi foyi tɛ yen na nse wala a kɛ dɔ ni wagati lafiyalen sɔrɔ awɔ n ta bɔ i la quoi a ye fila fɔ ne kan ka daga lajɛ i b'a dɔn ne sunɔgɔra ka n ka daga to ala asu yɛrɛ fili wallahi asu timina ka di sa baasi foyi tɛ yen nse ne kun mago b'i la ko di olu na kuma ye i m'a ɲɛfɔ dɛ adamaden ye sutura i yɛrɛ o ye tiɲɛ sinon ne tatɔ e fɛ yen n ye kuma caman mɛn n ye caman jɔrɔ a na n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a kɛ a kɛ kun na quoi n'o kɛra a gɛlɛya tɛ digi la quoi o ye tiɲɛ nka depuis o don n'an bɔra ɲɔgɔn kan fo bi ne ma se ka lafiya e ye ko min kɛ ne la e yɛrɛ ni ala dɔrɔn de bɛ ko in gindo dɔn ne wa n'o foyi la dɛ ne ye fɛn de kɛ n kan ka min kɛ sinon ma foyi la e tɛ se ka kɛ foyi ye ne dɔ kɔ bari ne muso dagawuli teri de ye a denmisɛn teri de ye ne ne fɛn fɛn kɛ ye ne y'o kɛ n yɛrɛ de ne bɛ min ɲini fɛ sisan n'a ma ɲa ne tun bɛ sira mun kan ne bɔra o kan bilen e bɔra o kan awɔ alhamdulillah asu tun y'a fɔ n ɲɛna mɛnɛ n tun hakili la k'a fɔ baro kan don alhamdulillah n'ala ye k'ala sɔrɔ yen a ye bonyaba k'i ye nka a kun man di halisa ka to musoganaya la dɛ n b'a ɲini i fɛ i sera ka ŋaniya ɲumanya min ta k'a ɲɛsin ne ma ne ka se ka bɔ nin sira in kan n'i sera ka don n jigi kɔrɔ o fana bɛ diya n ye kojugu baasi tɛ n y'i ka kuma mɛn a diyara n ye bari mɔgɔ bɛ kuma dɔn ne ka sɔrɔ a ma diya n ye n bɛ n'a lajɛ a tun bɛ hakili la i bɛna fɔ n ka dugawu k'i ka cɛ sɔrɔ nka ni a bɔra i da n ka don i jigi kɔrɔ o tɛ baasi ye ne tɛ foyi ye ne ye ala ka jɔn ye sira in nɔgɔman de nɔgɔya ne ma i kanali tɛ ne bolo min bɛ ne bolo o ye ne ka fini don i la k'i suturalen ye mais i kanali bɔra ala de yɔrɔ ne tɛ dɛ ne ka cɛya kɛ mais ne ye n ka dɛsɛ dɔ de yira ala la ala se tɛ ne ye ka n dusukun kan na ala taala de bɛ mɔgɔ kan na mɔgɔ min ka di ye farikolo in kɔni suturali ɛri kelen kɔnɔ ne bɛ se k'o kɔni kɛ i y'o se di ne ma n'a ka di ye ala taala i b'a dusukun kan na ala b'i fɛ i ka dugawu k'an yɛrɛ ye mɔgɔ si kana mɔgɔ n'i bɛɛ tora gɛn wara bolo dɔ ta b'a minɛ mɔgɔ kana ba mɔgɔ la ko parce que k'a bɛ nin na mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si laban dɔn mɔgɔ kana jigi tigɛ mɔgɔ la kana dɔ ye bi k'o den bɛ sungurubaya la min b'i bolo i t'o laban dɔn kana dɔ ye bi k'o den bɛ suyɛnni na min b'i bolo i t'o laban dɔn mun de la an tɛ ɲɔgɔn ka jugumanw to yen an ka ɲɔgɔn ka ɲumanw minɛ bi mɔgɔw balan fila de b'u kɛrɛ la ɲumankɛ balan wo de b'o la jugumankɛ balan o kalalen don e ɲuman min k'u ye u bɛ ɲinɛ o kɔ mɛ ne juguman min k'u la o b'o minɛ mun de la sigi gɛlɛyalen don bi karisa tɛ yan a bɛ nin de la a bɛ nin de la e bɛ se ka mun de kɛ k'a bɔ a la mɛ k'a to yen ka to k'a lagosi a kan dɔrɔn nafa t'o la ne yɛrɛ bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ n ye waleya min kɛ o don o a ma ɲɛ bari n y'i lasigi muso ɲɛkɔrɔ a ka fɔ tan a ka fɔ tan mɛ n y'a kɛ fɛn dɔ de kama kalan bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ cogo min bari ala k'an kisi molobaliya ma ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka wajulu laban na a ko fɛn mana mɔgɔ molobali ja k'a k'o kɛ n'ala ye sama ka bɔ o sira kan ka ɲɛ faralenya sugu dɔw sama ka bɔ i kan k'i ɲɛ yɛlɛ k'i dusukun nɔrɔ ka kana sira yir'i la ala fo i ka ala barika da n y'a faamu i ka kuma mɛn n bɛna kuma lase n muso filaw ma komi ɲuman yɛrɛ ma se yan fɔlɔ ale tun taara n balimamuso ka kɔɲɔ la nka asu mɛ n kɛrɛfɛ yan n'i ye ci fɔ a ye ni jaabi min bɔra a la
mi wele k'a f'i ɲɛna n'Ala sɔnna i y'a mɛn n dalen don a la kuma d'a la n'u bɛ gɛlɛya don a la n'u kɔni n'u ma baasi foyi don a la a bɛ diya ye baasi t'a la hali bi ala k'a diya ala ye amina ala k'an lakana ala k'an dusukun kana ala k'an laban ɲɛ ala k'an sutura ala kan'an malo amina yarabi baasi tɛ ne bɛ siran ɲini alhamdulilayi n diyara n ye asu korne ma me ko ayi i ma mɛn i b'a dɔn sunɔgɔ de ye ne ta ka ne to n ka daga in kunna walayi muso ka seli ka wuli kɔni ma nɔgɔ a bɛ kɛ cogo ne yɛrɛ y'a fɔ ale ɲɛna k'an ka baarakɛla ta mais mɔgɔ min don ale ko ko baarakɛla ta man ɲi ko parce que k'a n'a kun don asu fana ma dege o la koyi so yen nɔ asu de bɛ maa ka tobili kɛ asu de bɛ maa ka baaramisɛnnin bɛɛ kɛ i b'a dɔn a y'o kuma fɔ dɔrɔn ne hakili jiginna n ba de la ala n ka cɛkɔrɔba ko k'a bɛ baarakɛla ta n ba ma sɔn ko baarakɛla ta n'i y'a tigi tɔɔrɔ k'a ɲani a bɔ tɛ i fɛ k'a bɛ taa n'i ka du barika bɛɛ walayi o y'a fɔ dɛ e m'a ye cɛlatigi ka gɛlɛn a ka gɛlɛn ni gɛlɛya ye ne y'o de fɔ sa a t'o kun bɔ walayi a t'o kun bɔ n yɛrɛ bɛ n débrouiller ka n ta ne yɛrɛ bɛna to k'a dɔn ni tobiliw bɛ yen i ka to k'a fɔ an ka gɛlɛya gada la o sɔrɔ fisaya deli seli an bɛɛ ye kelen o e n'i ka papier ninnu dama yɛrɛ ye wasa kɛ e ta ninnu ye wasa kɛ Masu nin diyara n ye kosɛbɛ nin diyara n ye hali bi Ala k'an to ɲɔgɔn ye amina yarabi kɔnɔ kelen kɛ ayi asu n bɛ taa dumuni kɔnɔ sa ayi n bɛ taa walayi o ma Masu tɛ ka sɔn ne ka dumuni na sisan ne ta o de nafɛ a nana n k'a ka dumuni kɛ a ma sɔn ayi o tɛ n'o tɛ n bɛ taa a to n ka taa a na n y'i bilasira awɔ aw kan bɛ o la baasi foyi t'a la awa ni faraji se ka se min ma tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'u ma mɛn somɔgɔw n se n burankɛ ni buramuso tɔɔrɔ su la n se a yɛrɛ kun kɔri baasi baasi foyi tɛ ne yan nɔ tuwadu a bɔra a taara a terikɛ sakajan fɛ yen nɔ wa kɔni tɛ sigi sa a fana tɛ ci la yan e ka baaramisɛnninw kɛra kɔni ayi baara foyi tɛ yen nɔ ne tilala a bɛɛ la o la ne sigilen bɛ yan nɔ k'an yɛrɛ lafiya a kun fɔra ne ɲɛna k'e taara ka duba la e seginna wagati jumɛn ne seginna kuna sini wa e nana kuna sini de yan mun de b'e la foyi e dun k'i fari ni suma tantɔ foyi t'e la foyi tɛ ala su kuma fɛ sa n'o tɛ i bɛ n sɔn cun kɔnɔ mun b'i la mun juguman de kɛr'i la mun tasuma kasa yɛrɛ b'i fɛ tan ma taa ma wuli nka kun bɛ na sisi a ɲɛfɔ n ye mun bɛ yen
mun b'i la ma ne jɔnna n yɛrɛ la bi dɛ e bɛ ka kuma min fɔ nin bɛ ka ne kunkolo fununen mun bɛ yen nɔ ma a bɛ fɔ ko ni mɔgɔ ye ko dɔ daminɛ ko ala b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ i donnen b'a la ale ala kama ou bien i donnen b'a la mɔgɔninfinw ɲɛ kama nka cɛ yɛrɛ la zen ta in bonyana ne yɛrɛ ma o ye jumɛn de ye a fɔ n ɲɛna n k'an ta nin bila dɔn o la n ka kɛta ye mun ye ani n ka fɔta ye mun ye n b'o fɔ a la ma e bɛ masu dɔn kɔni awɔ ne bɛ masu dɔn i terimuso in kɔtɛ ya mun de kɛra masu na mun y'a sɔrɔ han e kuma sa asu n'o tɛ i bɛ sɔn cungono sa mun y'a sɔrɔ ma i burankɛ de y'anw nasigi sɔrɔ k'a bɛna masu furu k'a bɛna masu furu dɔrɔn k'a fara e kan ka fara an kan k'a fara aw kan o de kelen filɛ k'e kɛ tan asu i bɛna n ka bana lawuli fu ni yɛrɛ ye ko ye k'e bɛn'i sigi k'i fari suma tan i bɛna n sɔn cun kɔnɔ ma n ko masu ye ne dagawuli teri de n bɛ se k'a fɔ n balima yɛrɛ don ni ko diyara n da ka tila k'a ye ko ne gundo bɛɛ bɛ sunɔgɔ masu ɲɛ kɔnɔ ko ne cɛ fɛnɛ ma muso si sɔrɔ diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na k'o fara ne kan fɔ o nka e yɛrɛ k'a da i ɲɛkɔrɔ dɔrɔn dɔɔnin k'a lajɛ dɔ fara n ka tɛ o masu ne don ne ye faamu asu e delila ka mun de kɛtɔ ye diɲɛ kɔnɔ don min na ko ala de m'o latigɛ ala bɛ jɔnni da diɲɛ don o don bɛɛ ni i dakan de bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i y'a ye a fɔra ko masu bɛ fara e kan a bɔra ala yɔrɔ la ala de y'a latigɛ nka e bɔra ne jigi kɔrɔ dɛ don min na muso in nana e sɔrɔ fo so kɔnɔ yan k'a bɛ n'e ta k'e fara a cɛ kan a ma digi o la o ye e ta k'e fara a cɛ kan k'e k'a dɔgɔmuso ye e dɔ de bɛna fara e kan e bɛ n'i sigi k'i sumata i n'a fɔ ko saya de kɛra aw ka so ma dɔ tɛ o n ko masu ne don masu ne don masu masu ne don masu ne don masu tana de ye k'a tɛ se ka furu e cɛ ma k'a ni e tɛ se ka jɛ ka sigi kɛ yan a tana de y'o ye han ma ne gundo bɛna kasi dɛ gundo tɛ kasi n'i ye fɛn fɛn kɛlen ye a farila ala yɔrɔ gundo tɛ kasi i hakilina kɛ kelen ye foyi tɛ se ka kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya foyi de tɛna se ka don e ni masu ni ɲɔgɔn cɛ fo n'a bɔra e yɛrɛ yɔrɔ dɛ n'o tɛ ne bɛ masu dɔn awɔ ne b'a dɔn mɔgɔ min don e hakili bɛ mun na o si tɛ a tɛna sɔrɔ o ma i ɲɛ tile i tun bɛ k'i cɛ minɛ cogo min hali bi i ka dɔ fara kan i kɔrɔmuso b'i bolo cogo min na hali bi dɔ fara kan aw k'aw ka sigi kɛ hɛrɛ ni badenya foyi tɛ yen e cɛ bɛna muso wɛrɛ furu o bɛ se k'i cɛ b'i taya la o tɛ se k'i cɛ b'i taya la o e bɛ mun kɛ cɛ ye hali bi e ka dɔ fara o kan i ka so furanga josi o i ka wusulan don cɛladon kɔrɔmuso in bonyali hali bi e ka dɔ fara a kan bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don furuso kɔnɔna la cɛ bɛ muso 10 furu i bɛ taa sɔrɔ kelen de b'a nin kan o k'a sababu kɛ mun ye o bɛ mun k'a ye i bɛ mun kɛ hali bi dɔ fara a kan t'i da k'i hakilina tigɛ ne yɛrɛ kan ka min kɛ nin ko la ne b'o dɔn nka n tɛ fɛ k'a mɛn k'i ye mankan wuli a la hali k'i ɲɛ kun b'a kɔrɔ n'i y'a kɛ a tɛ diya n ye. n y'a mɛn ma. awɔ kana kɛ dɛ. n y'a mɛn. ni ala ye ko o ko latigɛ jɔn i ma o bɛ kɛ mɔgɔ si se t'o la taa i ka t'i ka baara kɛ ka bila ye i n'a ka jigin ka bɔ baarayɔrɔ la i k'a ka tobili kɛ i k'a fɛn bɛɛ lajɛlen i tun bɛ mun kɛ hali bi dɔ fara o kan. ma n y'a mɛn. awɔ ne bɛ taa so fɔlɔ. ne fa nana ko ne kun fɔra a fɛnɛ kɔ. n'a nana n b'a f'a ye. k'an b'u fo. n y'a mɛn. ne kan ka mun kɛ nin ko la sisan ne de b'o dɔn.
ati do TikTok wina ala abiga chorisa tiens la ibi muso demsenu de ubi furu ka konso kono be TikTok digla furu gino ni furu dambe ni furu horonya ni furu barga ni furu tanga ni furu lakana o berbe réseaux sociaux sanfɛ e kan yo kipi cela wakati mi ka i mago do ala ka hakilina ɲini k'a dɔn san 20 ni kwate jogo min ka ɲɔgɔn kɛrɛfɛ k'o ɲini k'o dɔn a la mun de ka d'a ye a b'o de kɛ ka réseau digi ne b'a dɔn i t'a kɛ o mais i b'a dɔn n bɛ ka a fɔ i kɔni b'a dɔn n b'a fɔ de kɔnɔjɛlenya de don. I b'a dɔn ne yɛrɛ b'a la n ko ne bɛna TikTok ko in dabila wɛrɛ tɛ dɛ ne yɛrɛ bɛ fini sugu minnu ye npogotigininw na TikTok ko in sanfɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka ne waju. n'i ko k'i malo ka dɔgɔ i b'a ye TikTok de kan k'i ta bɛ bila dɔ ta foroko kɔnɔ. Walahi ala. ni musomaninw tɛ ka se ka foyi kɛ ka tɔgɔ ɲini fo k'u lankolonw bɔ k'u lebuw bɔ nin ye fɛn cɛ ɲuman ye. fo yɛrɛ tɛ ne tɔɔrɔ dɛ. ala cɛ ka taa sugu la i bɛ taa zɛrɛ dayɛlɛlen ni zɛrɛ datuguli sa i bɛ jumɛn ta. bɛɛ kɔni b'a dɔn min bɛ dimɔgɔ la i t'o ta o. a caman u ni kamalen minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ u tɛ tigɛ ko la f'u u kamalenw jɔlen muso furu kan u bɛ sɔrɔ ka se karamɔgɔ ma karamɔgɔ a ye muso furuta ɲini an ye e ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye tiɲɛ de. a dun ko de filɛ nin ye. tiɲɛ de don. an b'a kɛ cogo di. fo yɛrɛ jɔrɔ tɛ ne na yɛrɛ ne yɛrɛ dabali yɛrɛ bɛ ban minnu yɛrɛ ta la kɔɲɔso tile 7 terimusow bɛ ta ka t'u filmer kɔɲɔso kɔnɔ u yɛrɛ bɛ pan ka bɔ sange kɔrɔ u yɛrɛ filmer ni a ye ne kɔni dabali bɛɛ de banna pewu ne t'a dɔn fɛn fɛn yɛrɛ b'u bila nin na i b'i to la i b'i si ko la walahi ala i ka furu tɛ barika fo ka min kɛ masa ni y'a deli ko daminɛ. Ini sunɔgɔlen de. Ini ka telepon nu? Oleh, nere mina. Sunoko. Antara baro, ayah baro bela ara ni. Sunoko la kan to kuma la. Oleh, cuma ko bitsengo. Wa. Tasira dang. Ni dia limering fora. Serigi kalanden ninnu kɔni i mago bɛ jɔ la i b'u wele ka dɛsɛ i t'u sɔrɔ. An tile karamɔgɔ
Awan kile. Somoro. Tarasula. Bashitila. Bashifete. Amba. Sigiro takana. Sigiro fle. Kau kira berasa? Tidak. Masa jalan kibat. Usman Fenemi. Kau sudah bawa lu double sebina amfaka. Fanasa. Nego em nak mau kau suwedi. Dangi film apa? Ete korabaya. Mai fanasa ce. Ini ala cibina ndu sugun chungono. Nego em nak mau kau suwedi tantori. Iga bola karanu ne nega fanasa ce. Yoro ne biton kau sugun nila. Ngane ka laɲini kun ye mun ye i ka furu in i k'a lasumaya a kana tiɲɛ dɛ furu in ka kɛ nka i k'a lasumaya furu in ka taa kɛ wagati min na o kɛ k'a sɔrɔ n denmuso ye faamuyali sɔrɔ a la sabula ala tɛ foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ ni mun man ka kɛ n'i ye furu in kɛtɔ la ala de y'u da ɲɔgɔn kama nka ne ka laɲini de ye a ka sumaya dɔrɔn k'a bɛn a ka faamuyali wagati ma. Alhamdulillah n y'a faamu. I bɔra i denmuso min ka kuma la yan f'i ko ka a cɛ muso de ye i denmuso ɲini a cɛ ye furu la sisan ale cɛ bɛ fɛ ka bɔ ale dagawuli terimuso nɔfɛ ale fɛnɛ bɛ fɛ k'i ban o ma. A m'a faamuya fɔlɔ. n y'a faamu ala tɛ foyi kɛ ten gansan na. ko wɛrɛw bɛ kɔfɛ e ka taa so ne yɛrɛ b'a dɔn kan ka min kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ de ala k'a ɲɛ ka d'an ma. ne yɛrɛ bi. N bɛ sira ɲini fɔlɔ. sira b'i bolo. Ne ko Usman bɛna kɛ mɔgɔ sugu ye ne bolo i tɛ kunkolo bila. Cɛ i ka bola. I kunkolo bila dɛ. I tɛ kunkolo bila. Kana. Ça va? Korbasi. Dimari. Alhamdulillah. Danse. Korbasi. Ça va? Korbasi dah. Dimari. Alhamdulillah. Kana. Usman ne do. Usman. Si ni akili bala. Ima deli ka ale tɔgɔ fɔ n ɲɛna. Awɔ an ye école ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kɔni basi la kɔni? Basi tɛ. N na bɔ an na quoi. Ala se bien. E ka dumuni mɔna? Awɔ a tɔ ma ca a da bɛ ka wusu. Ala se bien. Kɔni dumuni i ye ji d'a ma kɔni? Awɔ. Usman ni ji min wa? Awɔ ni ji min. Ala se bien. A ye baro kɛ ne de ma mɛ sɔrɔ. I sigi ka kɛ. Ayi mɛ sɛn a ye baro kɛ. Tɔnɔ. Usman. K'a bɛ na fɔlɔ. A taara. Awɔ a taara. A na kuma mɛnna de. Ayi a ma mɛn ten a ko k'ale tɛmɛtɔ dɔrɔn ne kun. Ok. Ça c'est bien. N'aw barola ka bɔ o ɲɛna yɛrɛ. Parce que abonnement yɛrɛ tɛ fɛ ka ban. Ne de dun ka fi a cɛ kɔrɔmuso ka mɛn dɛ. A ko k'a bɛ na na tile fila in nɔ. Sini ou bien sinikɛnɛ k'a bɛ na. O suma diya yɛrɛ de. K'a kɛ a fila yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ne yɛrɛ kɛrɛfɛ. Furu daminɛ waati bɔra la. Mɔgɔ b'i ta yɔrɔ sago la. Bari kɔɲɔko ma nɔgɔ. Ale mana don kungo min na f'a k'o kɛ k'a ban. A ma nɔgɔ.
Régulier qui fait tout le temps. Ah, il faut être. Il boit ça. Mumila. Ah, il faut être. Hein? Faut être. Mumila. Faut être. Ah, il fera faire tout ce que la taille encore. Ne fait non régulier. Ayi, ama foyi kana. Boit en doyant. Nyama. École l'incoro nous comment de là. Tout on a brûlé qui là c'est bien à quand quoi. Je veux dire où est boulot qu'a fait ne diminaria. Ah, il m'a dit ne rien femme. Tiens là, on cadne ga ya fani. Ay femme moi. Tiens no Ousmane ne dem sentirde. Ah. Dem senela ko chaman bala. Ouais. Et puis an ni furula chaman be no ta fam. Yini. Tu vois donc. Et moi qui fallait pas qu'on le menala. Tiens nous. Moi qui pense sababu kuna kati ituro kuna ndiaka. Ne ma kula sha bebe klela. Ne muso de kera anga sababu nyone ka sababu me ne tara soro ani ninga muso de nyene gadia. Ne go ne bi fe. Furu kera furu la tigera ne dalin dila. Nkale na ala le nana soro eni dalin ne be lanka. Ntambi ko juge. Parce que mati kela ka so bema. Wa nyina wa yere fene kono. Ni ne sarabi. Hage be ka ira sigi je wore ko. O kele ha kun te quoi. Atena fonti fe mais be client quoi kebe ga layini client quoi. Dim sentir ribe. Mais ne ima sigale kun ala ga furu la tigele kun. O be fe mba de ala bulu quoi. O dro mene bo. Ka fo ne ni kulo nyere lawe ga fe na ko ne dimina no. No gara ba ne ma de lari. Ajara. Ya Rabbi Allah kisa. Amin. Kani yere kani frase wala yere. Kani frase wala temene ga baro. Me dumen bogana dim. Bari ka ga uson ko do ni menare. Ah, me dumen bogana. To dala sama. Allahu akbar. Al nagala erkelen doron. Ne da ni mo be erkelen doron ni lawa. Ne lo kama ere de. E ba ga so me wono islam sa ga ta so me wono san parce que Auzu billahi minash shaitanir rajim. ni presile no sa anga ala janga sire quoi. Allahu akbar. Ko di iblisa di madu e ko karani e ya. O chodi. Che ire borom bola sane. Amme. Ibi la sira da mana Hey. Ijasigi. a chodi. Hey. Mbanyi ni ala di fe. Ibe siram ka ala ki bo siraka. Amuna. E ko ni jente to ni buleima. E che ko singel erkelen doron nit na tamange o erkelen doron nit dawe. E be ka boli erkele mu no fe. Fem ni mine meleke be na second kili. O mana itala misiri la do ni me. Mina min finyana. E ku me mamita mindo. Ne to ye bli. E todi. Mbanyi ni ala fe. Ni e bora yambi. Ala ka dibilando ni e ni nyogon che. Angana nyogon jengo na ala ko sira bora la. To zane mo be singel ndoro la nit na ni bora bi nit na sa do bani. Singel ndoro erkelen ne awar flen. Ali sala ki dusugu samia. Kima sawa. Ala ka liman ya jigi dusuguna. Todi. Iga wari ingele ni nyela bosa. Ibe ta wari ndi wolo bama. Iba fay kaka doki. Ibe siram kala ki boaka. Ono mamta de tebe. O ne suwora ne filla de. Ayela mana nduguna mi o de bi falen wa ba to do wa ba yere itara karamo do fi wa fi ga fe ndabla. Yakli be komuna. Ina na komino fe. Ne jen la haradu no che. Umza mi gon ti do reto. Maybe e Johnny Baramuye e a fon e ko tien wono
k'i ti baarakɛla bila nin kan parce que ko wari bɛ sɔrɔ a la an bɛ taa an ka fɛn mansɔnkɔrɔ baara ninnu kɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan k'an ka business kɛ k'o wari fara ɲɔgɔn kan ka na n'o ye k'an jigi da e fa ni e ye jama jigi de e falenna e jama jigi de kana n'a fɔ k'i b'o ko sugu ninnu kɛ sa aw bɛ jigi wari la hali n'a sɔrɔ e tubila siɲɛ kelen ne mago bɛ siɲɛ kelen dɔrɔn aw bɛ jigi wari la aw bɛɛ de ne ye aw bɛɛ min jigi ye dɛ aw bɛɛ jigi binna kɔlɔnkoloba dɔ de kɔnɔ nka n b'a ɲini aw fɛ halisa ala ka limaniya dɔ ma ala k'aw bila ala ka sira kan i bɛ se ka taa wa banɛ k'i ban wari la mali gɛlɛyaba in na k'i ban wari la a bɛ se ka kɛ bon ne taara ala e min sira kan i ka jɔn sanuma dɔ bila ne ka sira kan u ka ne bɔ sira kolon sanfɛ n b'a ɲini i fɛ i ko o jɔn sanuma kelen ɲɔgɔnna dɔ ci ninnu ma u ka se ka bɔ nin sira in kan asu Uncle. Eh, ma, ada. Ada. Terus salah. Bashi itu. Ada tu. Ambil bashi foi tu. Abora. Dungu ina na ko abora ina na ko abora. Adu bora sansan yɛrɛ de. Abok mama jan yɛrɛ. Nana sɔrɔ tɛ o fɛnɛ kusayara. Mare. Ibaro ne malara biye. Muna? O ma Usman ma se yen wa? Usman nana kɛ. Ne tɛ ne bolo bɛ n'a fɔ k'a ma se yen nɔ de. Ma i buranya ye ko dɔ kɛ bi. Depuis ala kanda. Ali mɔgɔ ma deli ka ala kale ɲɛna film na. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ. Nse a kɛra tile 2 ye dɛ. I terimuso dun i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔni. N terimuso. Asu. Ma ne n'a fama na dɛ. I n'a fama na? Asu a ka furu kɛra o. Awɔ a furula. A yɔrɔ dun man jan na a bɛ kɔfɛ kare in kɔnɔ yan. Asu furula? Asu furula a ma jan kosɛbɛ a tɛ san 1 bɔ. Ne kun t'a la ne kun voyagé len. A y'a fɔ mɛnɛ k'i voyagera et puis k'i ka numéro fɛnɛ tunun'a la. O de la o tɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Awɔ a kɛra ten. Sisan ne y'i wele ne kun bɛ n'i bila ci mun na. A ka gɛlɛn a ka nɔgɔn. Ma o ye ci jumɛn ye? Ayi ci n'i sera a kɛcogo la a ka nɔgɔn. Fan dɔ fɛ a ka gɛlɛn mais a ka nɔgɔn fan dɔ fɛ. Ne kun bɛ n'i bila ka taa Asu de fɛ yen a cɛla la. A cɛ bɛ ka ko dɔ de kɛ an tɛ ka faamuyali foyi sɔrɔ a la. Ne kun bɛ fɛ k'a dɔn cɛ in ye mɔgɔ sugu min ye. I n'an k'a fɔ k'an bɛna ko sugu dɔ ta ka kɛ ka cɛ sɛgɛrɛ. Komi a denmisɛnnin teri ye e ye, kulonkɛ sugu bɛɛ bɛ ani e ni ɲɔgɔn cɛ. Ne kun bɛ fɛ i ka taa a ka so. N'i sera a fɛ yen, i n'a bɛ deli ka bololankara ni kulonkɛ fɛn fɛn kɛ, i k'o kelen kɛ yen nɔ. Cɛ ka se ka bala u la, n b'a lajɛ ni hakilina dɔ bɛ n'a kun ou ni dɔ tɛ na, an ka se k'an ta n'an bila bɔ. Sa n'i taara a fɛ yen nɔ, i kana siran foyi foyi t'i sɔrɔ. I n'a bɛ deli ka kulonkɛ ni bololankara ni kulonkɛ minnu kɛ, a b'o k'a ka so kɔnɔ yen. Ne kɔni kun y'i wele o de la. A ni ci gɛlɛn dɛ. Ayi nin tɛ ci gɛlɛn sa Usmani, ci gɛlɛn ni wa? Ma mais ni cɛ kɛla mɔgɔ dusuba ye a bɛ se ka ne agressé o. Mɔgɔ dusuba tɛ cɛ in ye. Min talen ye cɛ in tɛna se ka foyi k'i la. Mɔgɔ dusuba tɛ a ka ko ka nɔgɔn. A tɛna sɔn ka foyi den kelen de k'e la. Ma e dalen dɔ la k'a ti keleya? Ayi a tɛ se ka foyi k'i la. Hadamaden buna hadamaden bɛɛ bɛ keleya hali e mun sigilen filɛ e bɛ keleya. Nka mun ye k'a bɛna ko de ta ka kɛ k'i sɛgɛrɛ ye a tɛn'o kɛ.
i hakili kɛ kelen i ka t'o ci la n'o bɔra sira min fɛ i ka n'o ɲɛfɔ i wele kun kun y'o de awɔ n'i sera k'o b'o sira fɛ o bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de i bɛ se k'a kɛ awɔ o bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de a fɔ k'a fɔ a bɛ diya n ye yɛrɛ de ne bɛ sira ɲini awɔ sira b'i bolo merci k'an m'u fo y'a mɛn nse an ce asu terbi awɔ mun bɛ to ka n'a nɔfɛ k'u to ekɔlidenya la o de don a b'a ka cɛlasigi la yen a kɔni a ka fusa a daminɛ kɔni ka fusa fɔlɔ n'ala sɔnna n'ala sɔnna ma amina yarabi amina yarabi amina yarabi ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ ne hakili bɔra ko ne yɛrɛ sɛgɛnnenba de kun don ne tun bɛ ka n ka fini misɛnnin ninnu ko tɔ foyi ma kɛ ne la ɲaamɛ n bɛ tɛ ka dumuni ta ka na n'a ye n'ala sɔnna a ye mun kɛ ma e bɛ Usmani ka bololankaran ko dɔn awɔ ne b'o kalama Usmani taara kɛ pangapurusi ye ka bɔ ne kɔfɛ k'a essayer k'a bɛ balina kow kɛ ne na quoi ne kan b'a bolo an bɛ bololankaran na dɔrɔn i burankɛ donna a yɛrɛ ɲɛ y'aw ye o t'a ɲɛlen sa ma ka ɲɛ wallahi burankɛ y'a kɛ i b'a fɔ k'a ma foyi i b'a fɔ k'a nana so lankolon sɔrɔ kana nin fɔ dɛ a ma jate a ma foyi fa yɛrɛ b'a fɔ ko k'ale kɔrɔ ale ma anw na tila kɔnɔ ne panna ka wuli o la sisan n ko ayi n k'a ka segin n ko foyi tɛ yen ma ne bɛ ɲini ka dingɛ sen ka don a kɔnɔ foyi man jugu malo la i malo la min ɲɛna n'a tigi m'a dɔ ye o ye tiɲɛ nka i kan'o bila i kunna y'a mɛn ne kɔni bɛ kelen f'i ɲɛna i cɛ in ye mɔgɔ qualité min ye i t'a dɔn nka siranya mɔgɔ don dɛ ale bɛ se cogo di ka taa e ni cɛ sɔrɔ sokɔnɔna la a ma dimi a ma e ɲininka a ma cɛ gɛn ka bɔ ma i bɛ hakɛ to dɛ f'a bɛ don so kɔnɔ ka ne ni Usmani sigilen to o ma k'a la kojugu ye dɛ Usmani ne y'o gɛn ko ka taa o ma taa ka na k'i kun da ne sen kan i bɛ hakɛ to wallahi ala kulo ni yɛlɛ k'a bɛ baro kɛ a ma e ɲininka la hali ala ma jira ne na ko ko kɛra fo ne yɛrɛ kɛlen ka kuma lawuli n'a ye tuma min ma ne siranna dɛ nin bɛɛ bɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔna la nin bɛɛ de b'a kɔnɔna la nka e k'i hakili kɛ kelen ye hali bi o donna i bɔra an fɛ yan ci mun na n b'a f'i ye n ko n bɛ n ka kɛtaw kɛ yan ne sera karamɔgɔ in fɛ yen mun b'an ka so ne bɔra a fɛ yen nɔ a ko ne ma ko ne ka hakili sigi k'a bɛ ɲɛ ala k'a ɲɛ a ko ten k'a bɛ ɲɛ nka hali bi e k'i banbanba ye n ye mun f'i ɲɛna hali bi dɔ fara o kan a ye mun kɛ tantɔ nin si kana n'i bɔ i ja kan ma ne kɔni siranna dɛ ayi kana siran ninnu bɛɛ b'a kɔnɔ wallahi ni n ka denmisɛnniya wallahi n ye kɔlɔsi bila cɛ kelen o faamuna ninnu bɛɛ bɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔna la adamaden kɔni ko ko ma n'i sɔrɔ u faralen masa Aramani de la sisan e ka cɛ in minɛ cogo dɔ ma ɲi hali fɔlɔ i kun bɛ mun kɛra hali bi dɔ fara o kan a bɛ fɛ ka bɔ i ni san de cɛ o ma bɔra ne ni san cɛ ka bɔ ayi a ma se hali bi a tɛ se o asu hali e kana da ka miiri n'o ye a tɛna se ka foyi kɛ y'a mɛn a tɛ se ka foyi kɛ ni ala ma sɔn t'i da i k'i hakili kɛ kelen jɔn do e ka yɔrɔ fura ye n yɛrɛ de n débrouiller ka yan fura ma ne y'a fɛ i ka to k'a to ni n tilara n ka baara la n bɛ boli ka n'a kɛ ka tila ka segin ayi sa e tɛna se ka yen ta kɛ ka tila ka na yan ta kɛ sa ma jigila yɛrɛ de walayi n yafari ma i tɛ se ka yen ta kɛ ka na yan ta kɛ i bɛ sɛgɛn n bɛ na ne bɛ ka taa surafana ko yɛrɛ de ɲɛɲini tantɔ dɛ n bɛ na awɔ o n'a mɛn
b'a dɔn ne Mamita a y'an bɔ tile ta tile n'a ta n'a kan mimi mun kɛra ko kɛ n tigi faamu dɛ e ma mun dɔ di la ne ko aw tɛ se ka fara ne la de yan ayi jama jigi ka fara e la o tɔgɔ na i y'an dege mun na kana fɔ k'i b'o tigɛ sa ne de faamu ni mɔmɔ yɔrɔ jumɛn sa ne bɛ ala de fɛ yen sisan n bɛ min fɔ aw ɲɛna kɛ aw ka nin subahana ko in a y'a kɛ ala ni kira kama aw k'an se bɔ a la ayi est-ce que ma yɛlɛ a y'a k'i n'a fɔ aw tɛ n dɔn diɲɛ in yɛrɛ kɔnɔ an t'e dɔn ne bɛ ala ko sira de kan ala ko sira awɔ o ji b'i tɛ yan Allahu akubar ayi n bɛ fɛn kelen dɔrɔn de ɲini i fɛ a y'a kɛ ala ani kira kama n'aw ye n ye seri mun ye ayi ne fa ka kuma gɛlɛyalen don dɛ a y'an famana de kojugu an bɛ ka ko dɔw de dɔrɔn ça va tɔgɔ di kɔrɔ basi la ko ka ɲi denbaya di i y'a faamuya a ko b'o cogo de la nin ye n cɛ de ye i cɛ awɔ o kuma kɛra waati min a ka kuma kɛ i t'o kalama Mamita da i bɛ ka kuma fɛ i bɛ sɛbɛn de la quoi n furula de kɛ da i ye jago Allahu dabila quoi akubar n bɛ min fɔ aw ɲɛna désormais ne de y'a ta a tun bɛ baara min kɛ n'a y'a ye a ye tɛmɛ a la a ka ko bɛ k'an tɔɔrɔ hali o don dɔ taara fɔ du kɔnɔ a laban bɛ kɛ problème ye dɛ ne a bɔra la ne de ko m'a fɛ mais a tun bɛ baara min na e m'a dɔn o ka bɔ baara la ka taa ne b'a fɛ o kan kan ala ni kira kama ye muso ta ka e b'a fɛ o kan an fana tɛ se k'a bila o kan kana kuma sama N'a ta- nka n ka kuma laban bɛ kɛ min ye n lamɛn ka ɲɛ dɛ n b'a ɲini ala de fɛ aw bɛ sira min kan ala k'aw b'o sira kan ala ka silamɛya kanu dɔw dusukun na an ka sira tilen don mais n kɔni b'a dɔn pɛrɛ kɔni nin million mun san tɛ e bolo k'ale changera Assalamu alaikum masun. Denmisɛnninya kɛ tan aw bonya bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ fɛn bɛɛ ko walasa ka aw ka se ka ɲɔgɔn kun ka ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye k'aw b'aw ko ɲɔgɔn fɛ ne n'o bɛ kulonkɛ kɛ depuis an ka dɔgɔ fo ka na se sisan ma o bɛ tila k'a fɔ ko a b'o ta ko o bɛ furu ko ka Ano ni kana temina ni. Ana solution foyi t'e bolo. asu e k'i sigi k'i hakili munumunu cɛ dɔgɔnin mana kuma f'i ɲɛna a ba mana kuma f'i ɲɛna n'a tɛ k'i ma basi i ka kɛ ne cɛ muso filanan sɔn min ma e yɔrɔ ne tɛ sɔn o ma ne ye min fɔ k'a bila dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ yen nɔ ne t'a kalama k'e t'a kalama mana sigi i b'a ma sa kan di to i yɛrɛ bɛn'a dɔn asu donna tɔn na dɛ subagakura ninnu filɛ olu da ka farin kɔrɔlen ninnu nin ko ninnu tan tɛ ne bolo dɛ ne ka client bɛ taa k'an to de ni heure ye marché wagati de ye nin bila kɛrɛfɛ fɔlɔ bɛ a gɛlɛya yɛrɛ kɛ i ko ko 4000 ne k'i ma ko 20000 pour que n ka se ka n ka lafiya sɔrɔ n ka heure kɔnɔna na denmisɛnninya kɛ tan aw bonya bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ fɛn bɛɛ ko walasa ka aw ka se ka ɲɔgɔn kun ka ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye k'aw b'aw ko ɲɔgɔn fɛ Masu an ka ko in fɛnɛ e ma gɛrɛ mɔgɔkɔrɔba la asu ni mɔgɔ hakilina sɔrɔ dɛ ne kɔni ye mɔgɔkɔrɔba dɔ ɲininka mais ale ye min fɔ ne fɛnɛ la dɔɔnin ne ko est ce que an bɛ se k'o kɛ ale komi bon wajibi tɛ dɛ ale ko de ko ni mɔgɔ ye denmisɛnninya kɛ tan aw bonya bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ fɛn bɛɛ ko walasa ka aw ka se ka ɲɔgɔn kun ka ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye k'aw b'aw ko ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ ko mun k'an ko ɲɔgɔn fɛ n ko ala sariya la n ko tɛ ko ye dɛ a ko ko awɔ ko mɛ ko kɔrɔlen don ko diinɛ ko nana caman wuli ka bɔ yen ko mɛ ko n'a y'a kɛ k'a b'a to k'aw bɛ kun ɲɔgɔn na aw bɛ ɲɔgɔn faamuya et puis aw bɛ adamadenya la aw bɛ se ka ɲɔgɔn fɛn dɔɔnin quoi a y'o de fɔ ko sinon k'a ma nɔgɔ k'a kun man di ayiwa ni e yɛrɛ jɛra n'o ye ka ban i b'a dɔn Mansume ne bɛ fɛ yɛrɛ de an ka se ka ko in ka kɛ i b'a fɔ an bɛ so cogo min quoi
falen kana na do an ko la ko parce que kan bi ka furu ne cɛ ma latigɛ ye ko ye quoi an ka bila o minɛn kɔnɔ dɔrɔn quoi donc ko minnu mana fɔ minnu bɛ se k'a ɲɛnabɔ an k'olu kɛ quoi. n'ala sɔnna Asu an b'o kɛ nka Asu ne tɛ fɛ i ka jigin ne la nin ko in na dɛ. Mansu furu ya ala ka latigɛ an ka bila ala ka minɛn kɔnɔ dɔrɔn ale de b'a dɔn a bɛ se ka min fa quoi n'i y'a d'ale ma ale de b'a dɔn a bɛ se ka min k'ale. O ye tiɲɛ o ye tiɲɛ n'ala sɔnna ma an b'o kɛ an tɛ wuli an k'o ɲɛɲini. An ka kɛ sisan. Awɔ. Nana ji. Ala a fɔ ni bɛna sigi Asu cɛ kun nka furu ye latigɛ de furu ye Ala ta ye halisa Ala ka limaniya de Asu ma sinon nin ma nɔgɔn dɛ tuguɲɛ wɛrɛ foyi wɛrɛ tɛ ne bolo ale cɛ de kɛra sababu ye ka ne bɔ nin sira lankolon in kan. An ka jɛ k'a di Ala ma. Asu ji bɔra. Awɔ an ka taa. Ala ŋa kɛ su fila ye. Asu a ka ɲi ka taa. Nin kelen dɔrɔn ne kɔni bɛ kɛ ci ɲuman de ye. Tâche nunu. Asu. Ni fana mun ye la? Ni Asu don dɔ la su fɛ ne ni cɛ dɔ de bɛnna k'an to n ka baara in na. Cɛ in ye wari di ne ma. An selen so kɔnɔ ni bana k'an yɛrɛ di cɛ ma cɛ in ye muru de bɔ ka ne woro fara n'a ye. Allah akbar. A bɛ min faga fu. Walayi Ala ye n bɔ so. I bɛ ko kɔrɔ ninnu cɛ. Ala. Ni kɔnɔ ninnu. I tɛ nin dɔ ɲini yɛrɛ fɛnɛ ye. Asu ni b'a fɛ a fɔ n ka dɔ bɔ dɔrɔn ka d'i ma. Sinon nin ka ca yɛrɛ dɛ nin bɛɛ yɛrɛ bɛ k'i cɛ la k'i cɛ bɛ lafiya. Nin kɔnɔ in musokɔrɔba dɔ de b'an ka sigida la o de bɛ kɔnɔ feere. Komi ni ne wulila sɔgɔmada fɛ ne bɛ n ka daraka dɔɔni ta ka taa d'a ma. Musokɔrɔba y'a fɛnɛ kɔnɔ dɔn a bɛ to k'an lajɛ ni kɔnɔ ye. I hakili to n yɛrɛ la. N'Ala sɔnna. Ji ɲɛ kɔ kan sa. Awɔ. Asu i fana ka dɔ kɛ n kɔ la. Wala de ni sulalen na fisa mɔgɔ ma ne kunkolo giriman ba de don. Walayi. Asu ne jɛra. E jɛra. Awɔ. A ji kɔni n'i y'a to yen n ka mɔ dɔ fara ji la e bɛ ne ka koli jiko don. Ayi. Asu siyo falen yɛrɛ man ɲi. Wa a y'o bɛɛ suru a yɛrɛ kan. E ko k'i tilara jara ne ni fɛn bɛɛ. Walayi Asu. Walayi ni na fisaya mɔgɔ ma dɔɔni. Mais Masu an kana nin ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna dɛ. Ayi dɛ Asu. An kana nin fɔ mɔgɔ ɲɛna dɛ. Nin m'an fila dɔrɔn de ni ɲɔgɔn cɛ. An kana nin fɔ mɔgɔ si de ɲɛna. N'Ala sɔnna. Maintenant n kɔrɔ yɛrɛ bɔra. An k'an teri an ka bɔ joona yan'an ni dɔ ka bɛn. Awɔ. O tɛ ko cogo dɔn. Nin filɛ ka ne miiri janja an k'o sanja bala taga. Walayi. N fɛ mɔgɔ na se k'i ka furu fana seli.
masiri. Ni mo ko fene wele ka mo go bele fele tiga bojo e baro ni ga boli ko mando. Ayi Usman e ga ko kuma la mare de kwa. E bi ga koroba ya meti ga balu ya ore ko ifi. Mira se gi ga koroba ya ga balu ya ibni bro dan kala kala wona la ba. Karase. Cera ba. Ibarat ni betul ya kan. Sangat apa dia? Ini masuk. Masuk negara sini. Masuk dunia bisa berubah. Semua orang kan selesai tanda bisa kalau rasa berkesan. Masuk bisa repri. Masuk maafkan. Fokai ni sen dorong. Ni masuk temu kami ada masuk tanah kaki saya. Donc ne cɛ ŋaniya o mɛ k'a ka seli ale tɔgɔ la ma to yan cɛ yɛrɛ la ne kɔni n se k'a fɔ ni denmisɛnnin ma ɲɔgɔn sɔrɔ ko in tɛ jugu ye mɛ kɔnɔnafili bɛ mɔgɔ bila ko caman na masu bɔra ne fɛ yan a yɛrɛ tɔni la masu tagalen yɛrɛ yɔrɔ kɛ yen mɛ sisan ne ko a ma nin na ne y'a fari lajɛ yɔrɔ minnu b'a fari la a jigiw la joli fɔn dɔ bɛ man sosi ko cɛ dɔ de y'o k'ale la ko parce que k'ale y'o ka wari minɛ o nana ne kunna ale ma sɔn n'a ye mugu bɔ a fari la o filɛ k'a bɔ so wa man sɔn bɛ nin kisabiri bɛɛ la man sɔn bɛ cɛ fari bɛ kɔn i b'a fɔ ko de ko jugu yɛrɛ ne tɛ bere couleur si min yɛrɛ bɛ mɛnɛmɛnɛ bi min b'a o ba de b'a la ne bɛ fɛ sisan i ka na an fili ka na fɔ an cɛ ko e de ye masu e kɛlen don ka woro bɔ a nɔfɛ ou bien e kɛlen don ka fɛn dɔ kɛ mais i kɔni masu min tɔgɔya la quoi tamasiyɛn ninnu fɛn fɛn filɛ ne filɛ k'a ci i b'a fɔ ko e de y'a kɛ masu wa ko kɔnɔ in k'e tanti de bɛ to ka kɔnɔ in d'a ma o jigi b'a kan k'e bɛ n'a fɔ n y'a mɛn yɔrɔ i tɛ mɔgɔ ka ko minɛ sɛbɛn ne yɔrɔ tɛ sɛbɛn yɔrɔ tɛ mɔgɔ ka ko minɛ sɛbɛn yɛrɛ yɛlɛ misɛnmisɛnnin ninnu kana to k'i i bɛ taa nin kɛ ni cɛya yɛrɛ yɛrɛ de k'i ɲɛ kumu yɛrɛ yɛrɛ parce que a bɛ i n'a fɔ i muso de minɛ i la i b'i ɲɛ kumu a ko la yɛrɛ yɛrɛ de k'a k'i n'a fɔ pati sagana f'a fɛnɛ ka so e n'a lajɛ ni ninnu sugu bɛ yala se ka fɔ de k'an fitinin o bɛ ne n'o bɛ kulonkɛ kɛ depuis an ka dɔgɔ fo ka na se sisan ma o bɛ tila k'a fɔ ko a b'o ta ko o bɛ furu ko ka fara ne kan jɔnni bɛ sabali nka ala fɛnɛ ka wajuli kuma dɔ la a ka jugu ne E cɛ ma se ka muso foyi ye dugu in kɔnɔ fo ma sɔn. k'a wajura k'a ye ko ninnu dabila a bɛ disa biri a b'a kun datugu ko a bɛ fɛ a ka seli a tɔgɔ la A sɔn fɛn fɛn fiɲɛ a kɛ komi foyi tɛ yen. i b'a kɛ Bila a kɛ komi foyi tɛ yen. Usman Ne de ma fiɲɛ na yan. i b'a kɛ A kɛ komi foyi tɛ yen. N bɛ wasa nin ko in na bilahi. n'i ye nin kɛ ka ɲa tafe saba wallahi n'i y'a kɛ ka ɲa n bɛ tafe saba di Non, n tɛna kɛ o kama mais n bɛna jira la n ko ne de Usman ye quoi. Bilahi. kana taa yɛlɛyɛlɛ nin dɔ de yɔrɔ in ɲi tɛ datugu Yɛlɛ ko in tɛ sa cɛ mais ne sɛbɛ de o. E kuma n ko ne kuma n ko de o bɛ. n'i y'a kɛ a bɛ diya n ye koyi A ka ɲi. n bɛ taa so i b'a dɔn ne ye n ka daga de sigi ta kan ka boli ka na n ko n bɛna nin ɲɛnabɔ e fɛ ka A ka ɲi sa. i y'a mɛn Bon, n'a kɛra cogo min na bɛ n wele ma. problème foyi t'a la N labɛnna dɔrɔn. k'an bɛn o la Merci.
Insomma. Berbasila. Korega juga masuma. Nena no sigi ga sura ko jila. Nena ko ndiga la mamu so ba. Nana je ko lu dike. Onjo ma falenke. Ya ke. Na ga falen. Ya ke sa. Usoro bela. Aso mo. Berbasila. Resira. Alhamdulillah. Ala ko tiya. Ala ka nyama yo. Kan me mo da. Sala kan ka polin to. Ni do la vivo. Ai neta. Ai sali to ne do do sali yo. O ni. Me do la. Ai ne mi la jiga Ese do ma. Comme ça on regarde na foli la do ni ne ma nyo ko mo na parale da. So ne klara juga fe na do mo me la jiga na do ni mali ko. Mo ko bola. Te bine willa ra ko juga be ma do. O shishi ne ma da jido ni ga ma no. Mo me la jido ni ga. Yere ba ko la re. Udah coba di. Mana lah ya aku mulai nasa rakyat boleh dong kan? Ay, neta. Lo gaya kan ya pilih apa sih ya karena. Neta kai. Kai ni. Ah, bunyi. Ne mana? Mana nak jiga yang asal ni saya nem nasihat. Tiga dakan yere tiga sombi. Nsi. Kan memi. Asika tunu mama. Mena dugu kono bire. Awo temena interga feno. Okadi. Ça va bien? Awa. Fourne yere te ka soni mega oku yere de leta. Na yi demege kamunge. Ni be di ni de mele kadi koloni flan fa o gere go susu. Na fendo ba kono. Ni bolo susu. Ite se ko foere. Ni muti ama. Ite se ko foere. Eta susu. Ni ta susu beta mo gore ni ngana obina susu. Ya abo ipo ya no tigi la ara fone ga tuma yimo yugo no susu. Age don ne yana panga sira ma. Me nami mbaga nami susu eske ba da no. Ebolo mama fone na. Kere dube ko wili erinye. I wili eru ko midi 14h ni. Fone no. Barare kun kade. Dem sena de ku. Dem nga bu aji dam ne ha. Na mu vita. E ta bien. Ni nga la son no ne ta ji to ano. E bi so ga nyana fi. Ta kale to. Na na barara. Ai, sawo ni. Ajugara. Mar ne ta me garnier woro ne ta la so ne. Ne rabu ga buya cliff le to. Ne to fonga finu me ga dese ga dona. So ni nyana fi mi fa so. Mo nyana fi. Ibeta barara. Bara wonte. Ni ba de no jolo por la kan kono. Interieur ngam na do sa were ngam bulu bala. Oh era tem corola teu. Jangan tu kalau ni fale tam go jam na ke rasa. Kasra be yere di. War be ke. Ni Anugura. Don ngalal sa. Don dorong kala don. Ni ne fere kai mawi. Itu son chimo. Ma chimo ngofi bakyo. Ni nana. Ya ni na fere. Mungera. Ni fe mi sono fe ka be na. Wala ni e bolle ne. Ala da ye shaje wallahi. Doni. Na da ga falin bi mu ko to ko to do. Lera mana du fo bandese. Tona da to ne kumulo ke kunku. Ale ro kumulo kali de atona kumulo fenna ke. Fa na era nyina ngaje to ko. Na era nyina na ngaje to ko. Ale be jega kumulo do ne jega kumulo fe. Be kumulo mun kadi. Ne mistra. Ya na. Chenchem be ga hono re. Atona ore foli la jega kumulo kali jega kumulo be santo. Ne era fe sa ne na jega kumulo bla ko nyu nyare ki. Tele ma ngaje jega kumulo en ko mata. Ada ni ka. Aye ni ka ma du.
Tawara jawari. Ay jaman dun ne boy. Ay jaman. Ah, nya fa Allah. Ya na kire ma. Ay ta. Ay ta sa. Ay edella ta. Kana na. Awata. Edella. Ay dire suno. Ha kumulo ko atuna afensa. To be gire jire mu ga be gira kumulo ga. Ta dugalin jara. Tabarka lo jarani. Sagama da fuwe. Na jare ga ba. O jarani. Albi ne do gara ka men ko. Ala ka o kambe. Amina. Ala na ku do te. Amina. La do amina. Amina. Ya kas ka ma ngala ma. Aha. Então como ni wona to ne na sega dumuni chamanya bi. Ona usaya ne ma. Je gulo re kan mo ro. Dem sana lo kuma bo dem sente jala kuma lo dunne wan mo mo ro ko men ka dara ko sala duma bo an bolo. O de ya gwe de. Afami o dem sente ka te dun ali ni she sini she kumulo. Ay ni ngara mele be gan to du fay ni kani ko samantay ndar ni bodo. Ko ni rek wala be ni wale fenena. O dila ne tege lo ko so ha. Ne be ni wale la. Ali to ko ko sama wa. Samantay. Como que ele foi sama? Última moeda. Aya sama. Ne fura ma so ale feina. Wori preparale. Iwe fe woro kuru roy. Ni bi ta jalbu place la. Iwa ta sotara mata. Chero be sigi woro kuru damnen na. O chenta kadide. De me ga sani bege ka to binani. O binani koni. O passe. Ay passe wa. O preparale. Samantay. Debo dollar rek. Buru ta samantay muga. Jisma duru. Be soro mata kala. O kadere. Ne se ga le feina mundu. E se ga du. Iba kanama. Ne be se ga kare ga fenga le misa kanama. O da njege. Jage. Sino ne te se ga dumuni fen san kanama. Ne be nyugo doni kwa ne te se ga. No ite nyugo shese wonna. Ne se godu. O bonere te se godu. Ne te se godu. Shese. Ha ga to shese. She kungulo. Ne te se ga delini. Ana na ngati wala ere. Pega primero si yeni hapo. Ikena ntimile mga na mji. Ano nige na ntimnani. Ana. Agra jori. Ana. Bitam. So jangan kata jibong. Mais en fait, dem sana 30 effectif nuna. Osra ndo be comparaison ngwa. Ole warti guye, ole warti gide musman ndo de kunu. Donc warta on bolo. So olu fano babita shie sanga doluma. Ani be muga ni kanta fara ngonga. Kata shie si basa sa. Osra ne tanya do. Donc am ga ta shemne. Am ga shemle. Ale fere ngo shie se ngo shie. Wi ni paru. Ja am ga waso lila. Osra mi shie se nga mana fatte. Kana tobi. Ani kungolo. Ani nugoni ndara ni be nugundo. Nugun boma. Wa. Dem senate. Wallahi fosi sa unati be ga chenda. Ne se go. Ai no fe on de se ga mais on bita sa dem senana. Tudo na fara go 31 re abana sa. Wala ge. Ni to na kumulo du ti du yoro foi sura kumulo la pina ko kumulo du ne te ba. Allah wala na ba dia ko la ko. Ibi shayana. Awo.
Era ma dumuni kɛ bego kunkolo dalen na i b'a fɔ ko jɛgɛ kunkolo tɛ i b'a fɔ k'a ye kolo bɔ a kɛrɛfɛ la de k'a da ne kɔni dabali de banna ne mana ni troisième guerre mondiale ma k'a ɲɛ na ni jɛgɛ fɛn fɛn ye to e ka kunkolo in dun o t'i bila a ka jɔ kɔrɔ bilen walahi ne dabali de bɛ ban kana to a k'a ba a tɛ ban n'a banna an bɛ dɔ kɛ n ka sa dɛ yafa an kun bɛ baro de don i tɛ nin fɛn dɔɔnin min ayi yakin e ni dɔ bɛ sa e kunkolo in ja ban na ni jɛgɛ kunkolo dun kana fɛn don a sanfɛ a man ɲi y'a ye a ko kɛra baara ye ni ale dun dɔrɔn ale ni bonya de ka kan dumuni tɔw bɛ bonya yɛrɛ mais ni jɛgɛ kunkolo dun dɔrɔn kana heure kelen bila ka sɔrɔ i ma foyi d'a kan a b'i nafa o de la foyi tɛ don a sanfɛ foyi a ko kɛra baara ye ne ko e ka bi koro ara yi bon est-ce que fɛn ba bɛ ne bolo bi yan fɛn ba tɛ ne bolo bi ci dɔ tun bɛ yan ayi ala ka wifi bɛ sɔrɔ ni kilale kun na me carte G kɛ o bɛ fɛ ka ban yɛrɛ ne tila ne ye ci kɛ kan ka dɔɔnin kɛ o fɔ mana carte G ma an fɛngana tɔrɔ n bɛ taa ka sigi tile fila in na ale ye ko taa n bɛ taa karafe e y'a sɔn ta kɛra fɛ a tɛ ka sigi tile fila in na a tɔgɔ o muso kura ko min na o janja min b'u la i ko jɛgɛji bɔlen jakuma tɔ kana yɛrɛ t'i ye yan bilen yɛrɛ a bɛ na yan mun na yan a fa bɛna mun na yan muso ko n'a bɛ ten de n'a bɛ k'i cɛ kana kɔnɔ ko tɔw kun bɛ kulonkɛ de la Non, on a fait ton débat dans l'épisode Kura. Et voilà. Et quand on est ne bɛ fɛ i ka ne san quoi. E mun na? Ne mun k'a la wa? E musokɔrɔba tɔ? Ko n'a tɛ kɔnɔ k'e muso halisa. I tɛ ne hɛɲɛ ko ni musokɔrɔba tɔ. Nin kɛrɛ faralen don kojugu. Jumɛn kɛrɛ faralen don? Ne ye nin san ka di e ma ni e ye nin don ka taa yala dɔrɔn kɛnɛma ye. Tiɲɛna o fana ye keleya ye dɛ. Ne y'o dogo e la. Wala i hakili b'a la an taalen Paris la dimanche tɛmɛnen deni tun bɛ yen nɔ tan fa tun bɛ ka n'a taara a b'a kɛ tan. Donc e wulila bi i bɛna démarche de kɛ ne ɲɛkɔrɔ bi. Ka démarche kɛ. cogo min na e fana kan ka to so de sisan kara bɛ k'a yɛrɛ la dɛ n'i y'a ye a muso ma don ni karamuso donna i tilalen de i tɛ kara sɔrɔ bilen. musokɔrɔba fila ko ne ka tile yan dem ninnu ta ne ma puwa fɔ dɛ mais kara ninnu ka musogo kɔni a da ye kalo kelen ni fa ja da ye kalo kelen ni nin ko in dun bɛ kara sɛbɛn ni sɛbɛn ye i tɛ yan waasu nin da ye kalo kelen ni kana n'a da ne la dɛ. Jo tiɲɛ fɔ ba ye. Ayi mais i b'a dɔn ne ye muso in fɛn na ne bɛ yɛlɛ ne bɛ yɛlɛ la de quoi. Ayi cɛ fɔ. C'est vrai ne bɛ ka yɛlɛ la ne tun tɛ ka. Très bien o punition kan ka d'i ma parce que e ne to i kɛrɛfɛ k'o den nɛ min na ne kun ɲinɛna de n hakili jiginna la bi parce que i ko ko ni ne ye fini cɛlaselen don ko mɔgɔ wɛrɛ bɛna ɲɛbɔ ne fɛ donc sisan ne fana bɛ nin punition d'i ma. Yɛrɛ filɛ ko piège ne ka di yɔrɔ. Wuli k'i tulo minɛ. I ka tulo minɛ ne b'a nan sɔrɔ tulo minɛ la n'a ko tugu yɛlɛma la kun wa e dina tulo minɛ dɛ a ye ti tulo minɛ ayi dina tulo minɛ n ka téléphone bila cɛnna yɛrɛ u ye nin bɛɛ kɛ u bɛ kɔɲɔmuso furu dɔrɔn kalo kelen kalo fila i b'a fɔ sunkurutigɛ daminɛ kare kɔnɔ tuguni nin bɛɛ ye faamuyabaliya de nin bɛɛ ye faamuyabaliya dɔrɔn kara mɔgɔ ɲɛnama don dɛ a fana hakili sigilen don fiɲɛ de b'u nun na dɔrɔn fana kɛra muso ye sinon kara tɛ mɔgɔ sɛbɛlantigi tɛ mɛnɛ denni kɔni ye denmisɛnnin tiɲɛ yɛrɛ la o denni ye denmisɛnnin an bɛ dugawu de kɛ ala k'u kan bɛɛ bɔ k'u funu fɔ ɲɔgɔn ma kan tulo minɛ a tiɲɛ diya ye kɔni mais tiɲɛ yɛrɛ la tulo minɛ ka gɛlɛn dɛ bon i b'a dɔn n b'a kɛ cogoya min na n lamɛn sa e fana sa bon yɛlɛnko la n bɛna pɔnpu kɛ nin ye don o don i t'o fɔ n tɛ ban o bi yɛlɛn ka pɔnpu i b'o kɛ wa n b'o kɛ i kɔni ma dumuni b'a kɛ bi dɛ e da tɛ kɛ e dun m'a fɔ k'i bɛ pɔnpu kɛ i jɔ fɔlɔ n kɔ place ka ɲɛ u yɛrɛ b'a kɛ cogo di ye i jɔ fɔlɔ ma pɛrɛn e ma pɛrɛn sa yɛlɛ mais duuru dɔrɔn de kɛ dɛ ka bin sisan i jɔ ka n'i sen bɔ tugu la dɛ ne wa n b'a n'u sen bɔ non i
ya giri ye dumuni ai ne fuware ye ya wallahi ne fuware sai na to fito la sa wala sai na to fito la ai iba kere ato bonnes ko ko weki klomni ai nice yang ko re na comment dire peut-être ñu film la mi fi mi fa ban la di Ni tomo inu jarane. Mazu. Probatina. Folosa. Aga fumere. Ina ni ga jugamne. Ko jo. Mazu nge. Nte musenye. Wazo bin fusudo ni. Mazu nga ko fena kwi. Ana na ga jugale no fa mina ga jugale ni nya ga jugale bo afene. Ko ne ko mina jugale so ko mana ina ni ka fena mina jugale. Mazu de doa. Ale de do kwi. Nkoro na ma do a. Yesi sem kroire. Ale de do. Brusi. Tona mo nya finya na. Tole baya. Na nai. Tona ba nya finya na. Mina ma ga fenda ma han. Bachitala. Na. Ni to wa msara asu. Klamo go bila. Nyame mina sa. Ma ga juga da ma kana do. Ne tara. Aw kamu fu. Jangan ma jigi tigara. Ka jangan ma jigi tigara. Jangan ma jigi tigara. Masuni brunsi. Mugom te dorla bajabla yala ni nafiya ko. Ne ga mi fiyana. Ne de bisran de ni. Ni bisran ni yere di kwa. Moy ma ni fasu yana. Ne ni fa ne re mo ko tumila. Ki woro jiga kana wakati mo to mo bulu le kuma yala ko. Arama di mo ko siga ni jigi tigara mo la ko. Ni mo ko ka ko ko wakati ma kadi ala yo chuguri la. Kana zukun kana ni ala de bulu et me masu mi don ani masu na ne nyakol sakelen te ucega jaba ko jiga yaran baji donc santuni itara ini masu tara atari mulo nyagam ayi daro zinya mi fiya chef la ma fako amu bara juku ke wo critique rata ine dunya faki farati ni denina ina so ya farati ni deni fejela ne bisira nyedi ote ni betori gen wara bulu do taba me yani suche ala e kanari du ajigi meleke ni zukuna abila ma changer ayre nana kana yafa nyini efe kiga yafa ma ala ni ala kira kama efe ne na ni magena ni wa ayi anana kuma ka so ite ya ne re ga yafa mina nona parce que ne ba ro ni so na fenfe mai be so ma ayo woni tai wala ay kla kana yafa ma a changer ali ala e mana jigi noro jigi den zuguna bi kat me fenfe la kai o bebla kasi gala makadonga fuko ala de ada ka bela bawdila o ta bane tukunu goy konna si ma chenre la namanye ne ko doke furu ni wala mi ya fadi li figa ya famala kamala kira kama lolu ndem so jabari be yen film ori ga ma film ni ko rani ifene do na lele la ni do na lele la ni rete bore ga ne dabal ba ni yera de gem na tin manyere wallahi tin manyi on kila de lufle ayre kila ta wallahi lufle no me mi kenita una ko ke to te gilire li ta no fe tak manda be shi ne ma itu sen ko ma refo bli yi do ale masum boli min kera no nan nana kana kuma nan anya dogoya armadian la ne bunya do wuli ka bwa kan parce que anya la sigi an chama chela ka anda kono kuma fwaye a chugo nyina na ni klara ka sama adaga yoro la nganye nu kona no gaira ka fo be yere kun fere dike Allahu akbar ka farana fige ngat men beke yere firi nga dini wallahi mais ni masonga amine uma ya famwa bari ka foko men banga ta we kan yere bunya ma ni ta rote yi ayi mi la ni iborata ko dawulu la o to ka joye na suferi cho buta ko mo yesi insa ayi na me e baro ni te fu iketi ni nyira do wala sa ka mo kisi datoroma ni tara ka ta sama ayre afa mama so ngani dokoya parce que ako uluga bara en fene kono sutura bala ale bara ale trim so cheri ni mo furule ne fene ne sereya ale tna gringiri ka bonni ne na kuyemwi na ira la ka foto be na mina ne fene nanula ako ko basi tala kanata ay nyogoy ne kon ma fuike ne tara ne aka warda ma ne bora o ko fe ani kashina na kale segina ko kale tubira ala de mo ko kanda c'était ni kan ni kanda quoi me kan mi ne wuri kedro o ko fe agogo na so me se ka dwaji ko ro ka ta suna ni farlala
mɔgɔ min sera ka kana sira yira ale la o de bɛ se k'ale ka ɲɛnamaya lakana cogo dɔ k'ale lakana fo ka taa se. Pura mɛ ka ne kɔnɔ. E kɔni b'a dɔn mɛ na ɲin kɔnɔ bi bɛ bila so in kɔnɔ i b'i yɛrɛ labɛn ko muso. Gasi nin arrange ko. I tɛ nin ko tɔ ti to sa heure b'i ni ka tɛmɛ dɛ. Heure ni wuladafɛ yala ni kuma ye nin moment ye ne o. Mais fitiri kana se k'an to o de ɲɔgɔn tɛ. E yɛrɛ ko fitiri kana se k'an tɔɔrɔ la. An bɛ se ka taa. N ja yɔrɔ jan na dɛ. Kiyama dɔn don ma ne ko mo basi t'a la ne ye furu nka ni bare ye ma foyi kɛ ka dogo i la an ye kumaw kɛ ten ne ko a ma ni min bɔra la n b'a fɔ a ye a yɛrɛ ye siɲɛ caman kɛ kɔ ye a tun bɛ aso dɛmɛ baaraw la u bɛ baaramisɛnninw ni yalamisɛnnin caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n ko n ma bonya don i la i hakilina mana kɛ min ye i k'an bilasira n'o ye. Wa kuma sera yɔrɔ min na sisan kɔni n ko cogo di ko kulu sera cɛncɛn na wa mun ye donc e bɛ k'a fɔ cogo min na a ko de ko e k'ale ta furu la k'a bɛ ko mun na k'a bɛ bɔ olu bɛɛ la k'a y'o dabila dɛ. A yɛrɛ ko ko jɛnɛya wari donna fɛn fɛn na a y'u bɛɛ jeni a sɔrɔ yɔrɔ misiri a ye fini ta mun kama sutura don mɔgɔ caman tun b'a sɛgɛn bari hali ne na tun bɔra kamalen ni minnu tun bɛ taa a nɔfɛ a ka baara in na o caman bɛ to k'a sɛgɛn a fana y'a ɲɛda dogo n'a bɛ na walasa mɔgɔw kana dɔn u kana lagosi ka to k'a ka baara kɔrɔ da ka fɔ a ye. Ɲɛnasiri dugunba bɛɛ yɛrɛ d'o ye ale jogo dɔnna ni jogo kɔrɔ min ye ale dun y'o bila yani jama ka n'a faamu k'a fɔ k'ale y'o bila dɔw bɛ to k'a sɛgɛn a bɛ siɲɛ fila bɔ cɛ caman bɛ ne n'a yɛrɛ ye ɲɔgɔn fɛ a bɛ k'olu kɔnɔ k'a fɔ ko olu n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ sira min kan k'a b'o sira kelen kan hali bi bon a tora ka maloya kuma bɛ to ka fɔ ne ɲɛna a bɛ to ka maloya bon ne dun mago t'o la o de la a b'a ɲɛ siri n'a sera a seyɔrɔ la a b'a ɲɛda fo ni mɔgɔ minnu b'a dɔn. Mais sisan ni yɔrɔ ko ni ko ni foyi kamanagan tɛ ne la ne kɔni b'a dɔn e tɛ fili n'i yɛrɛ b'a dɔn i ni ala a n'a kira cɛla la ani i ŋaniya n'i kunkolo ani ka yeta n'i ka jateminɛtaw la ko i dalen don masu na k'a ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don k'i bɛ se k'a ta muso ye n'a tɛ e tɔɔrɔ a kɔni tɛ ne tɔɔrɔ parce que e de bɛ k'a furu n'a tɛ e tɔɔrɔ a kɔni tɛ ne tɔɔrɔ bon min ka gɛlɛn ne ma o ye asu ye n'a min bɛ asu ma ne kɔni t'a hunna minɛ i bolo dɛ n'a su nana ne b'a n taara o asu b'a kalama ka ban. Ne tun y'a kunkɔrɛ ale ye ne tun tɛ se k'a bonya bɛɛ fɔ ale ɲɛna maa dama ne tun ma tɛmɛ e ka sira fɛ sinon n y'a fɔ a ɲɛna n y'a ka tubi fɔ a ɲɛna a ye yafa min deli n y'o fɔ a ɲɛna i y'a faamu ni a tun nana ko ne ka dugawu k'a ye a ka cɛ sɔrɔ ne tun b'o k'a ye mais a m'o kɛ a ko k'a bɛ fɛ ka ne k'a don n sogo ni n golo cɛ o ye kuma wɛrɛ ye ne yɛrɛ y'a ɲininka ka dugawu de k'i ka cɛ sɔrɔ a ko ko ayi ne min ye sira yira ale la ne de bɛ se k'ale dɛmɛ a ka tu sira in kan quoi bari a ye sira min ta sisan a ŋɔnimisɛnnin n'a bɛlɛmisɛnnin ka ca f'i ka kɛ mɔgɔ kɔ nɛgɛ sabara bɛ min sen na min bɛ se k'i ta wagati dɔ la ka sira tigɛ. Ka furu man di dɛ hali ni ko k'i bɔra na mɔgɔw tɛ da i la mais komi ne kɔni b'a dɔn bon ne kɔni ka kun n ta de f'i ɲɛna quoi ni a bɛnna asu ma parce que asu de terimuso don a n'a asu de ye jɛ kɛ bon ko dɔ ka nɔgɔ dɔ ma a ka gɛlɛn dɔ ma ne kɔni fan fɛ problème t'a la mais asu tɛ a ma nɔgɔn quoi an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de a ma nɔgɔn dɛ sinamusoya ma nɔgɔn kuma tɛ i ni mɔgɔ min jɛra ka tɛmɛ non ne tɛ fɛ hali ka se ka miiri a bɛna min kɛ asu dusukun na tiɲɛ yɛrɛ la donc si elle accepte ne kɔni b'o kɔ basi foyi t'a la ni y'a fɔ cogo min komi ne tɛna a fɔ ko n bɛ o fɔ ale ɲɛna mɔgɔ t'i pa sababu kunna ka t'i turu kunnadiya kan ne bɛ taa kara a fɛ yen i ni dɔgɔmuso a ye segin a ka kuma n'aw bɛnna fɛn fɛn kan ne b'aw kɔ ayi ni asu nana a lasigi i n'a fɔ i y'a fɔ ne ɲɛna cogo min na mɔgɔ e jɔyɔrɔ ye min ye o fa kana boli kana fɔ i bɛ fɛn o tɛ se ka kɛ n'a nana a fa ɲɛna e jɔda y'o di e man kana na siran mɔgɔninfin k'i ɲɛ jɔ ala la e muso de don a tɛ n'a fɔ k'a bɛ ne bonya dɛ a kana hunna minɛ parce que ne y'a kɔrɔmuso ou ne sɔnna ale ta ma o tɛ se ka kɛ e de b'a fɔ ɲɛna n'i ye ɲɛ min y'a kun. Parce que voilà, ne taara voyage la ka don port la yen nɔ. Ne b'a ye ne bali ka baara la yen. N'a ye décision ta n'a ye jaabi min d'i ma o de ye tiɲɛ ye ne ka fɔta la a bɛ se ka hunna minɛ ne bolo mais e n'a cɛ la a bɛ tila ka taa ɲɛ kun a bɛ se ka fɛn dɔ kɛ donc olu man di ne ye a ka di ne ye ne lasigi cogo min na n'a nana sisan i b'a lasigi ten i b'a fɔ a b'a ka jaabi d'i ma
ne bɛ kuma to a bolo baasi t'a la n'a ye min jateminɛ o la o de ye tiɲɛ ye baasi t'a la e tilala dumuni na i bɛ taa ni den ka ninnu sara ala y'i sigi ɲama o to yen fɔlɔ asuba ko ne mɛna ninnu sara ko la fɛn dɔɔni cikɛ in kan dɔrɔn a tɛ lafiya yɛrɛ walayi a bɛ baara de kɛ fajirida fɛ a bɛ boli ne taara a ye juga ye dilan cogo o cogo juga baara de nin depuis fajiri nin b'a sen ka can i nana fɛnɛ yanni k'i yɛrɛ sigi k'i lafiya a ma sun taara awɔ ma sun taara ma sun nana ka juga dɔrɔn de minɛ n bɛna ninnu ko dɔrɔn de ka sɔrɔ ka ji dɔɔni kɛ n yɛrɛ kan k'an fara mɔgɔw kan si bina tɔgɔ minɛn kɔnɔ i gɛrɛ i yɛrɛ nana ka sɔrɔ an ɲɛ gannen don kuma dɔ la ni kɔrɔmuso a ye juguma tɛ ma sɔn ka ko de don ko maa denmisɛnnin teri de b'i dɔn tinɛni mana min fɔ bama ɲɛkuluko la a dɔnbaga jalaya ne de tɛ masu jogo kɔrɔlenw dɔn nka masu bɛ ta min kɔnɔ bi ne bɛ dɔɔnin dɔn a la ko in kɛra cogo min n ye caman ɲɛfɔ ye a la e yɛrɛ bɔra caman kalama a la masu furuli ko de don a nana de ne k'a ta k'a don sogo ni ngolo cɛ a mana fɔ ne ka dugawu ye k'a ka cɛ sɔrɔ la n'a tun bɛ ne tun bɛ k'a ye nka e denmisɛnnin teri de don ne y'a faamu ka a ka furuko ne tɛ se ka kɛ foyi ye n'aw tɛ ne tɛ se k'aw ta ka bɔ aw mansaw kan ka n'aw sigi ka tila ka kow kɛ ten n tɛ foyi fɔ a ye ko cɛ ɲuman tɛ aw hakilina ye min ye ni kɔrɔmuso hakilina dɔn ale ko ne y'a bila yɔrɔ min bari e de denmisɛnnin teri don e n'ale ye jɛ kɛ n'a kure fɛ a kuru ale fɛ n'a ma ku i fɛ ale t'a la ban ka fisa ni janfa ye a hakilina ka tiɲɛ baasi fɛnɛ t'a la ne ko n b'i wele k'i da sigi i hakilina ye min ye ko in na i k'a fɔ an ɲɛna o yɔrɔ n'aw jɛra a ka jɛ tiɲɛ kan o de k'i wele kun ye ala sago i sago n'an sɔn k'a fɔ an ka jɛ ka di ala ma amina yarabi amina n se ka taa minɛ ninnu kɔ a bɛ se ka kɛ ne ye kuma in mɛn mɛ ne m'a faamu duwawu ye adamadenya lazuru dɔ de ye adamadenya sigi kan don hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan an bɛ duwawu kɛ furu in diyara i ye wa a ma diya i ye wa a to asu ka taa asu t'i ka ci la merci i ni gwa diyara dɛ ne kɔni jɛgɛ kunkolo hakili to jɛgɛ kunkolo ko in kɔni na basi t'a la ne bɛ n labɛn ne ta kara yɔrɔ la taa a bɛ sɔn a bɛ ɲɛ sɔrɔ a la mɛ asu bɛna jumɛn wele sisan nin ka gɛlɛn koyi i kɔɲɔburaliw ma san dafa ko k'e terimuso furu ka fara i kan pa
Hey, aku dah ada telepon tu ya. Asu, dah, dia telepon. Asu bani. Ini ada phone tutu. Hah? Itu yang telepon tu apa sudah ni? Mana dia? Ayah, mana? Ayah mana sih? Siapa orang jual? Mana ni ada tu jual mana ada tu? Ini jual di mana? Apa? Itu ada mana kalau? Ini baru ni asal kami sini ke? Kalau kami ni ne ka kɛnɛ farila de ne fari bɛ kalaya mɛ ne banabagatɔ ne fari bɛ fɛn ye asu e ko ka na si ne ka kati ta yɛrɛ an t'a to dɔɔnin sisan ne ko mun de b'e la ayi foyi i b'a dɔn kuma dɔ la a bɛ kɛ mɔgɔ la i fari bɛ faga ɲɔgɔn o tɛ e bɔra an ye baro bɛɛ kɛ yan nɔ foyi tun tɛ la e taara bɔlini bila ka na dɔrɔn e ye nin daminɛ la Aïssa, o tɛ foyi tɛ yen nɔ i b'a dɔn ne tora fɛn dɔ la dɛ depuis ne bɛna n la n bɛ k'a fɔ Asu i tɛ kɛ foyi ye ne dɔgɔnin wa e bɛ sɔn k'i dogo ne la ayi ne tɛ ka n dogo i la ne y'i ɲininka dɔrɔn i bɛ sɔn k'i dogo ne la ne delila k'an dogo i la an ka kɛ i bɔra min kalama bɔ min kalama i delila k'an mɛn ko n ye nin fɔ Asu kɔfɛ ko n bɛ ka nin k'i kɔfɛ yan Asu han hadamaden sabali foyi tɛ sabali kɔ foyi tɛ limaniya kɔ don min na ne bɛ t'e nɔfɛ Asu n t'a dɔn ne hakili b'a la a donni kelen kama i ma da la dɛ mɛ e tun ma da la ko nin bɛ se ka kɛ e yɛrɛ da de ko k'e mɛnna aw kɔ so ko n'a ma ɲɛ k'Ala ye furu nɔgɔya da m'o fɔ ne ɲɛna a ma kɛ ten yan mɛ ne de ma t'e ɲini est ce que an cɛ ta de y'i ɲini a ma t'i ɲini yɔrɔ donc hadamaden fɛn o fɛn n'a y'i bɔgɔ la o de bɛ kɛ ko foyi tɛ kɛ ni Ala ma jɛ ni ko min ye fɛn bɛɛ bɛ Ala ka latigɛ de kɔnɔ n'i y'o bila i kunna dɔrɔn i bɛ sabali mɔgɔninfin bɛ siran diɲɛlatigɛ ko dɔ ɲɛ mɛ kɛ hɛrɛ b'a la e ɲɛ bɛ yɔrɔ min na ne yɛrɛ ɲɛ b'o yɔrɔ kelen de la mɛ ne bɛ se ka min f'i ɲɛna a ta ni hakili ye i k'i da i k'i miiri a ka bɛn i ma n'a ko ko bɛnna Ala ma k'a diyara Ala ye Asu o kan ka bɛn e ma Asu mɔgɔninfin mɔgɔ tɛ kɛ foyi y'i da kan kɔ n t'a dɔn i bɛ k'a faamuya i bɛ ka siran min ye kana foyi a yira Ala ye k'a di Ala ma i bɛ k'a faamu wa a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de mɛ a da Ala kan han Asu ye ne tere de ne n'ale jɛ ɲɔgɔnya la depuis an fitinin o ye tiɲɛ ye a ba ni ne ba ka di depuis n bɛ se k'a fɔ depuis ma se cɛlaso la n dala kuma tɛ n'a fɔra Bamakɔ n'a bonya ne tɛ na se ka mɔgɔ si sɔrɔ ka fara ne kan fo terimuso kelen ne ni min ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ ne kun bɛ sunɔgɔ mɔgɔ min kɔnɔ Ala i ɲɛji cɛ sa i da de sa i da de i ɲɛji Asu sabali sa sabali i delila yɛrɛ de kana to i cɛ k'i ye tan sa i delila i ɲɛji cɛ sa kana to i cɛ k'i ye tan i b'a ko nin ko in mɔlɔ bɛ ne yɛrɛ la n'a ma kun ye fa tɛna kun ne fɛ sa n'i deli yɛrɛ de sabali k'a kɛ i n'a fɔ komi foyi ma kɛ a kɛ i n'a fɔ ko i terimuso nana n'aw ka teriya continuer a kɛ i n'a fɔ k'e de y'a wele a ka n'i fɛ yen aw ka continuer n'aw ka jɛ ye ka n'a bila i kunna ko cɛ n t'a dɔn ne y'a faamuya e ɲɛ b'a la min kɛ ko a bɛna sigi e cɛ kun o de bɛ k'i siran o de bɛ ka i jɔrɔ ɲinɛ o bɛɛ kɔ kana a kɛ i n'a fɔ komi foyi ma kɛ a kɛ
kɛra fɔ ko e de ko ma su n'a fɛ an ka teriya continuer na yɛlɛma an ka so mila dɔn m'a kɛ tan mi kɛ dɔgɔnin e dɔgɔnin de tɛ muso ya e tɛ muso tɛ ya o ma jɛnɛ tɛ ko bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ya fo ka na se bi ma a tɛ n'a fɔ e dɔgɔnin ya wa balimaya tɛ tiɲɛ i tulo tɛ tiɲɛtigi kumakan na donc ne bɛ se ka min f'i ɲɛna dɔrɔn a bi kunna i n'a fɔ ko a nana bɔ i fɛ yen de a bɛ jɛ de la halisa a bɛ teriya jɛ de la ka n'a minɛ fila ma i y'a faamuya wa n bɛ min f'i ye k'a gɛlɛya foyi kana ni wuli ka taa k'i bɛ taa don mori kan k'i bɛ t'i sinamuso ɲɛɲini mɔgɔ muso o muso i ye hali kala ta k'i sinamuso ɲɛɲini n'a ye a bɛ segin i denw de ma i bɛ da o la wa foyi t'a to ala bɛ yafa i ma o kama han ka parasamɔli dɔ ta i k'i da mɛ n y'a f'i ye cogo min na i miiri a la ten tɔ a ma kɛ fɔlɔ walima donc n'i cɛ nana i n'a bɛ fɛɛrɛ i b'a ɲininka a kɔnɔ t'a la n'a sɔrɔ k'a bɛ ka kɛ jigiya de kama wa n'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ min kama n'a ye min f'i ɲɛna o de ye tiɲɛ mais ma sun to yen a kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ n'i y'a ye a bila i kunna k'a nana bɔ e de la ni ma sun furula ka don a kɛ i n'a fɔ ko aw ka so de i y'a faamuya aya k'an b'o la kɔfɛ an bɛ ka tigi yɔrɔ i ko ten dɛ k'an bɛ an saraka limaniya d'a ma Assalamu alaikum mason. Nsɛmɛya kɛ tan aw gundo bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ fɛn bɛɛ ko walasa ka aw ka se ka ɲɔgɔn kun ka ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye k'aw b'aw ko ɲɔgɔn fɛ Seri. Sunat kita baru lawas nau. Seri. Kena sengen amen. Nera mau nila. Umela. Seri. Nam. Kita baru lawas nau dah. Pardon no me van a ir. Ne mau balik mila. Ne mau balik mila. Hemos venido. Sebaik. Itolah. Depuis idong sunu nama se va faire la Kaulia. Kaulia. No. Ma juga iba ke to ila wuli la ne erina Ayela. Ere ba kalama bora adom suka maraji kola de bote na masa ka fere ka kuma biye ka sudam ne atina rot mele la ka yigila Atina ro. Na fajumu. Ni sera ka so ma mi jan ko sebe mina fi ne furu abe san chama bo
ndalen no la baro ye musungi dami de korolen do prof ke kuntu e kwa ni ma ke mi fo la ngane na fenkle nyini fe iso no mo jan ka tema to bela jilinka ere ay sane bora muso furu la sisa muso sabana ani flana be demseni atun kadne shu fale meke enu ni nyokonche ange ni mbwala itu sema wak mi jan ko sebe Nyafo mi jan ko sebe nyafo lori kadi lantana ko beni makon oui nyafo ini jan ibsigida betul wadi ini apa ini ya ala ibi ya fama ni wale ya mtaka muso segere na e alo tala balo nya ke kumina depuis dugu jɛra n bɛ k'a wele a tɛ ka appel ta et puis a bɔra ale ma bɔ a kalama ne sɔrɔ an bi bonga ne bɔtɔ ye min ne mun taara dugu kɔnɔ fɔ e de nɔ ye nin ye sigi salon kɔnɔ k'i kɔnɔ fo ka sunɔgɔ ne nɔ ye depuis dugu jɛra i b'i sen ka janɲanja la k'e kun taara dugu kɔnɔ et puis e ka téléphone mun de b'a la e a kun bɛ sagi de kɔnɔ sagi kɔnɔ téléphone sakun ye san k'a bila sagi de kɔnɔ ye min k'i wele appel joli i tɛ ka appel ta k'o kun bɛ sagi kɔnɔ ne wele parce que ne ye appel fɛ i bɛ nkalontigɛ fana la a t'a kɔnɔ o tɛ nin yan a kun bɛ sagi de kɔnɔ téléphone bila yɔrɔ de sagi kɔnɔ yan ala i donnen mun yala la ala et puis i bɔra ne ma bɔ a kalama nin ye fini sugu ye ni fini jalen lɛ la wala n tɛ kamalenbɔ ka jɛ la kare kɔnɔ ye sa ana baara ta n'i ma sabali n b'i haramiya dɛ n b'i haramiya ka bɔ n ka diɲɛlatigɛ la pewu min kɔni bɛ min f'i ye o y'o ye i b'a la ni ye n dafa siɲɛ 2 dɔrɔn o y'i ka ko bannen pewu e bɛ ne haramuya n ko ne kun tagara bɔ e terikɛ n'a ka denbayaw de la e bɛ ne haramuya o kama depuis dugu jɛra e taara ne terikɛ n'a ka denbaya la ni n terikɛ yɛrɛ wele k'i ma se yen nɔ k'i bɔra yen nɔ k'a mɛnna nka i kɔni kuma min fɔ i b'a dɔn kɔni k'e bɛ ne haramuya silamɛya la nin ma fɔ dɛ e de bɛna silamɛya fɔ ne ɲɛna sisan sariya la nin ma fɔ dɛ i ye ne haramuya i bɛ ka ne de bagabaga ana bɛ ka ne bagabaga de ni haramuya bi ni haramuya sini ni kun t'a dɔn k'a fɔ ko e kun bɛ sɔn ka nin kuma na sugu ninnu bɔ i da kɔnɔ k'a kɛ ka ne sɛgɛrɛ nka bi de n y'a faamu ne kun t'a dɔn k'e kun bɛ se ka yala tan tɔ ne kun t'a dɔn k'e bɛ se ka tile bɛɛ ban yala la i sen kan e bɛ kasi jumɛn de la ne ye haramuyali ko kuma min fɔ ne fɛn fitinin k'i la komi i b'a dɔn i ka kasi bɛ digi ne la ne ye fɛn fitinin k'i la dɔrɔn i b'a kɛ kasi ye walasa ne k'i nɛgɛ nɛgɛ o tɛ yan en tout cas n'i y'a kɛ siɲɛ wɛrɛ kɔni wala an bɛ kɛlɛ
idari sa tere baro ko ni debi dugu jara e be botanto ya me kana kashi idari abana shamare gana na nyona gabli ya ma ana idik ma fa ana kuma fa sa e mu kashila ifana de mi nege quoi eta kalama ka fa ki kuma mun fo ko ya nga furu bani ni ka furu banwa ene dusu bole ani furu bani mi nyoma sira la aw furu bo enti kono quoi ala sharia la iye kuma mi boy da kono I mangate ga bo kuma ni tra yala kana ne bo fiere ana ne bo fiere iko ki haramuni ne dusu bole kuma fo ne haram yage o to dusu ga kuma e fana sa mi nege bamanan ko mo kana dusubla I akiligne mais dusubla I akiligne fo kana kuma na sugu boyda kono ka fone ma ni haramya o de digire la o nya la segi mi haramya ama ba kuma fora kuma mado mi haramya sa jiboni ti sega chebli obli ga ya dumin do jangodu tiere la eni ten ni te furibli ni ne tura ni furin kono ante furla bli ame jenayali subhanallah ana e ban kuma nu bomi donc ne ko ko ne haramya sa donc o kono furre sali ame jenayali la sa e mo de fois e o memi ana mena ini ibu kulenga la yoro kulenga nyedo di bine ko on ko lji la même ta terge fengana mena Karamogo. Bueno, comme ça, vous ne pouvez pas visa, il est la bonne. Tiens, c'est que devez fouler pour quand on venait quand. Abi le diga ko betane. Kele me bulu ngache sawa mu bulu ati kele ad ne sonso ne be kenema. Me ki ti boere. Fugi nora. Ma saveri. Ati joga tani me. Orbaisi la. Ne wala tani. Wow. Yengre na ko on ko era la. Che ino goro mali de mila. Akwam so kuma ro fo akoy mba bulu dala abuga ko intan barga ngam ngomina efe no kana ifana nyini ngaki yagi nata lega don udimi koroti nyona de an me nyona me akuma ke juguma ma be fa ke juguma absa ke ne be ga me ne te ga fam ne ti ga kuma la yinde fam e ga kuma la yinde mo ne no fe ne de kum dingino no maram mo ni to kuma la ngama ngunya haram o se den shi kana razi inte imu ngeto ndu su mboro ngama ngunya haramnya ali be kone masisa wala konne konno kone ali haramnya ko yo furu bani ne ngama ngotla abe faka bone ga furu la mena kai gute mai ala kira tuma fa sallallahu alaihi wasallam ko furu no ka be bora ni gelena kana na nyino ko mu ngeto ta muso juguma kila chogi
ke ta fi muso ki yo haram sharia la furu banini ni haramya dimine o ka jugu ali iba fo ni arama den sa yoro furu ɲɔgɔn fila ni kelen sara dɔrɔn minute tan o furu banini ni ko mɔgɔ ma k'i y'a haram dɔrɔn o furu banini nka ma tiɲɛ fo cɛ wɛrɛ k'a furu u k'a furu sa i ka sɔrɔ k'a ta n fɛ ka taa nin f'i ye sinon a bɛ se ka to i kun ye ten dɛ n'i ma bɔ n'a ye mɔgɔ si t'a dɔn nka b'aw si bɛɛ kɛ jɛnɛya de la non cɛ i filila mɔgɔ tɛ nin kɛ o i mana dimi cogo cogo i poro dimi kan n ye n faamu teri baara ma kɛ cogoya min na komi e ni ne ka ɲɔgɔn dɔn bi ko tɛ n b'a dɔn n ye ko caman to i ta la a ka di n ye n bɛna min f'i ye fana k'o to n ta la bi n'a ma ɲɛ ni e y'a fɔ tan komi ne ka danaya b'e kan a ka di ne ye e k'a furu ni e y'a ladon i bɛ tila k'a furu sa o la ne b'a furu o la a ma bɔ i b'a dɔn n'i tun ma kuma ala tun bɛ ne ŋaniya dɔn o tun bɛ fɛ mais i kumanen tan sariya y'a bin ne yɛrɛ fana kan ne tɛ se k'a ta bilen i muso in fɛn furuli kɛra ne ma ko wɛrɛ de ne tɛ se k'a furu bilen ko ne k'a bila i k'a ta o bɛɛ y'o jɛnɛya kelen de i b'i hakili sigi sisan muso in i b'a labila ka n'o fɛ yen tile fila walima n'a sɔrɔ i bɛ se k'a mara bon k'a to i fana fɛ yen cɛ foyi tɛna ja gɛlɛya ko bɛ taa furu e fɛ yen i b'a bila ka n'o fɛ yen i muso denmisɛnnin don mais a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ lafaamuyalenba don n hakili la n'an y'a muɲu cɛbakɔrɔ ni musokɔrɔ n'aw donna so kɔnɔ k'aw ka to yen cɛ b'a fɔ k'a bɛ porte kari ka bɔ de nka n'i ma pressé muso ma maa d'a ma a bɛ to so kɔnɔ yen nɔ a bɛ bɔ ka tila ka bɔ ne y'a fɛ yanni muso ka don kumanakan kɔnɔ fɛɛrɛ 60 ani fɛɛrɛ 3 nka n'a bilenna a bɛ kɛ fɛɛrɛ 263 de a fɛɛrɛ kelen o kelen a bɛ kamalenkɔrɔ cɛ 1000 don wolo kɔnɔ i tɛ se ka bɔ yen an k'a muɲu an ka muso in lajɛ n teri ala ka ni muso k'o muso n'ala sɔnna n dalen don a la an ka to tantɔ a bɛ solution sɔrɔ a la fo ne yɛrɛ f'i ye nka i b'i hakili to a la cɛ adamaden ka cɛya bɛ dɔn a diminen de muso ka musoya bɛ dɔn a diminen de mɔgɔ min bɛ dimi to a la ka se ka ko k'a ka kuma fɔta dɔn a tɛ nimisa kuma min na sinon e ye kuma min kɛ sisan a kɛra fili ye ka ban nka jisuma min b'a bɛɛ bɛ fili n tɛ baasi ye an ka taa n'i bilasira ana sigi tagali ma ja e yɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la ne bɔra n terikɛ fɛ yen nɔ a y'a ɲɛfɔ ne ɲɛna ka ɲɛ ne tun t'a dɔn ko dakuru ɲɛ kelen o bɛ se ka nin kɔlɔlɔ lase ne ma ne tun ye ni haramuya n'o kɛ kuma duman ye dɔrɔn ko n bɛn'o fɔ a tɛ tɛmɛli kan nka a tun bɛ taa tile 3 k'an fɛ yen n'a bɔra min na an bɛ bɛn a la kɔfɛ ana solution foyi t'e bolo ne ko n terikɛ ko ne ma ko pour que an ka segin ɲɔgɔn ma sisan ko fo mɔgɔ wɛrɛ de kɛ e furu tuguni o furu ka sa ne ka sɔn ka segin e furu ne bɛn'o kɛ cogo di e y'a fɔ cogoya min na i bɛ se ka taa
Nam. Antli babura nera kuma go welo ante bosira la awo anga ferege na anga na yafe iko kiyo mo go benela ko di bashiti wala baswiti yere dum tabarakala alhamdulillah amba akadi awa akadi milame babura basite abi wakati jambo ni koni jatemne tena ika ku kon jarani akadni ka ne ta furula kwa ke ta furula man famne nga ni kumai ni te kare kono kumai parce que furu fleni furu ye ala ka fem badi furu ya silono ala fe fu la urus amanka anga fo kamini nge kare kono kumai wa ni te flaka kumai fana ya fam me klaka si somo ma ni ala sonama ko to be kamna am ya abijanyere babura abijanyere in awo kame kaseni nyuma amina maso mi la demi me kono jone tado Boy tado be new fam maso yoro ni balante kuna ngala yoro tamashem me woro la dundo kanto baro la soufe mfane akan ko cedo ri banana e masu mbese yinyi nga ebe usman don ibadon wara muso jigini a den fitinu ba kerefe ni mogo mi ni ka saraka bora ke ta dingini ta ka bola ko yeki bolo de bamada kono e saraka ibla asun eti sega fo kibi donné kan kibi bonni kamel ni mbora sisa ko ke chela kono fe be chela a dasira bema libu foite du goro la ka dama se mima edun ko ne ma ki kono isa amame o te se ko don to sila masu ni ko to singoro neti boni ni kuma ye kata jien roshi ibi do sisa ibi ta ibi fenfeke iga to ke iga juru se ta kana na ni bi siri ki da fo ko ki fara papa makilla ne mi fo ya me akanga ke te benari defa ka fui me ma juru tianya na masoro ni ngam kuna masoro
me wasa chebo na so dere bolo lewo Ne va vous voulez? Abaya kita doa. Nyawuli di kana kamar madawi. Agani fe dacho minata. Anna bujira ka bwanu. Ntale na ala mi daga ni kena. Mo danga fo bona dana. Kata kasila. Papa me suna. Ni be suna. Iga jogo yare. O giga sun ke. Aku ni pura jangan dulu, kalau dunia ni orang bodoh. Allah, ne baru maaf ya. Kau ni mau apa sunan? Ida tiga tu kodo. Kiga Allah wili. Ibu suntikan noya tiga. Allah ini nyebene lade. Nesirele no me sunan. Ma yini fe ega joni ne ga shugo wa duje ala ne be sundiga to wodi Assalamualaikum masum.
Allahu Taala k'i fo i ka jija ni ka timinanja la a yirila k'a fɔ jɔn jɔn ni seginna ka taa Allahu Taala ma ni filɛ n'a ka hinɛ ɲɛ inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kanda ani dumuni tigi ale de y'i fanani ni k'i ka sun tigɛ ni nɔgɔya bɛɛ lajɛlen la. Ye Allah. Nama dumunnya. Nama dumunnya. O bagan siri yana fa. Ina famsa. Ni bolo siri. Asuna koromuso de nana kana dumuni di ma kɛ. Ayi. Ha? Mɔgɔ si ma ka dumuni di ne ma. Hakili y'a ye i ka kamalen min den b'i kɔnɔ o de kogo taara dugumana dumuni d'i ma. Ayi. E ye dumuni bɔ mun? Ne ye sojuru de bin a la ye. Ne ye kunkɔrɔ taga dumuni sɔrɔ yan. N ka taa fini sɔrɔ yan. Ne b'e faga ni m'i kan tigɛ k'i faga i ka fana ko ne tɛ. Ne b'i bolo siri. E yɛrɛ ko ni ɲɛmɔgɔ den bɛ wolo yan a tɛ wolo yan koyi ka t'i ɲɔgɔn ɲɛmɔgɔ. E bɛna ne don ne mɔgɔ fana. Ala ne muke. Ala ndeme. Iga najaya. Ayi mina nafila seli la. Awɔ n bɛ sɔn ka mɛn dɔɔnin. Awɔ. Astaghfirullah, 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 akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadur rasulullah. Hayya 'alal falah, hayya 'alal salat, aqama salat, salat. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Ini belum masak. Siap, tengah semua. Mau dikit no. Anaknya nasi mana laku?
a bɛ lawaleya la sa ne t'a dɔn ne sera ka dɔɔnin sunɔgɔ ne tɛ ka segin so kɔnɔ la bilen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi No. Ina fo jumɛn tiɲɛna ne ka nin ka laɲini tɛ ka lasabati mun na n'i faamu nka a ka kan fana n ka ɲɛfɔli k'i ɲɛna ne y'a dɔn i y'a laɲini ka furu ne ma kun min na n y'a kun dɔn mankan min tɛmɛna i ni cɛ cɛ n'a sera haramuyali yɔrɔ ma ne sɔnna ka furu in kɛ yaasa o ko bɛ se ka latɛmɛ cogoya min na nka e hakilina tigɛ ne ma e ta k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ tɛmɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ n y'a kɛ jigitugu de kama n'Ala sɔnna a ma foyi wɛrɛ tɛna bɔ a la i y'a mɛn baasi tɛ awɔ n'i ka kuma mɛn Assalamualaikum masun. Nsenya keta. Aw bolo bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ fɛn bɛɛ. Ko walasa ka aw ka se ka ɲɔgɔn kun ka ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye. K'aw b'aw ko ɲɔgɔn fɛ. Ne n'o bɛ kulonkɛ kɛ depuis an ka dɔgɔ fo ka na se sisan ma. O bɛ tila k'a fɔ ko a b'o ta ko o bɛ furu ko ka. Ala ni kana temina ni. Ala. Ana solution foyi t'e bolo. Asu e k'i sigi k'i hakili munumunu cɛ dɔgɔnin ma na kuma f'i ɲɛna a ba ma na kuma f'i ɲɛna n'a tɛ k'i ma basi i ka kɛ ne cɛ muso filanan sɔn min ma e yɔrɔ ne tɛ sɔn o ma ne ye min fɔ k'a bila o ma ne yɛrɛ bɛ yen ne t'a kalama k'e t'a kalama mana sigi i b'a ma saga di to a bolo i yɛrɛ bɛn'a dɔn Asu donna tɔn na dɛ subagakura ninnu filɛ olu da ka farin kɔrɔlen ninnu ni
ni ko nu tante ne bolo dɛ ne ka client bɛ ta k'an to de ni heure ye marché wagati de ye nin bila kɛrɛfɛ fɔlɔ dɛ an bɛn heure i ko ko 4000 ne ko i ma 20000 pour que n ka se ka n ka lafiya sɔrɔ n ka heure kɔnɔna na